وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Jɔ kɛra ale de ka kunu k'a jira k'a fɔ ale de ye masa ye min ye dugukolo fɛnfɛn, wa ma fɛnfɛn dɔwɛrɛ ye anw kɔ. Wa jaala fiha anharan, a ko a ye jiɲɛw, bajiw, kɔjiw, kɔgɔjiw, k'a y'o caman ci, a y'o caman boli dugukolo in kan. Wa min kulli samarati, ani jiriden yɛrɛ suguya bɛɛ, jaala fiha zawjayni sinayni, a ye nɔnɔya fila, suguya fila kɛ, fila fila kɛ nin bɛɛ lajɛlen la. Yughshi layla nahara, a bi su kɛ ka tile datugu. Inna fi zalika, a ko i k'a dɔn ni dakurunya minnu fɔra nin ye, la ayatin, kabakow b'o la, walandaw b'o la, liqawmin, maaw ye, yatafakkaruna, minnu bɛ taasi. Su ka to ka tile dan, tile fana ka to ka su dan, u janya ɲɔgɔn ye waati dɔw, ani jiriden suguya bɛɛ, ani bajiw ni kɔgɔjiw, o n'a ɲɔgɔnna nɛɛmafɛnw, k'olu boli dugukolo in kan. Ɔ, Ala ko a b'o kɛ anw de ye. Non, n'i y'i taasi o la, i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na Ala adamadenni ko ka d'a ye. Ale nin bɛɛ kɛ, an m'a fɔ a k'a kɛ, a yɛrɛ nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ anw ma da yɛrɛ. Anw nana nin bɛɛ sɔrɔ yen ko nin bɛɛ ye a ta ye. Anw masalama nana dugukolo de kan k'a sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kan ka hitaji ka taa fɛn fɛn na, o bɛɛ bɛ dugukolo kan yen. Ɔ, ko maa minnu bɛ taasi, u bɛ walandaba bɔ nin kɔnɔ min b'a to u b'u yɛrɛ bɛɛ di Ala ma, min b'a to u bɛ Ala ka hinɛ ye, min b'a to u ka alamaya, u b'a ye o diyagoyara an kan, ka d'a kan foyi ma to ni masa in m'o k'an ye. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ko dugukolo in yɛrɛ ka hali bi a bɛ tɛmɛ n'a ye. O kama suratu Yusufa kelen kɔnɔ, a ko o aya joli joli de bɛ yen ni aw bɛ o kabako joli joli de bɛ yen, o taamasiyɛn joli de bɛ yen n'aw adamadenw bɛ tɛmɛ o kan dugukolo in kan, nka a t'a jate yɛrɛ, a t'a dɔn ko nin ye kabako yɛrɛ. K'a sɔrɔ o ye ko ye, n'i taasi a la, i bɛ sin ka Ala ka masa ye ten, i bɛ sin ka Ala ka nɛɛma ye ten, min b'i bila alihamudulilayi fɔli la ni dusukun ni nɛnkun ni kolo ni sɛmɛ bɛɛ ye. O alihamudulilayi o fɔko kelen, o bɛ kɔlɔsitigi ka alihamudulilayi siɲɛ 20,000 ɲɛ, ka d'a kan i ye alihamudulilayi kelen fɔ, i taasilen fɛn dɔ ka lahalaya kan, ka Ala ka masaya kɔnɔ, ka Ala ka hinɛ y'a kɔnɔ, ka Ala ka turunkɔrɔ y'a kɔnɔ. O tuma o fɔli n bɛ segin a kan, o tɛ fɔ ni nɛnkun dama ye, o bɛ fɔ ni farikolo fan bɛɛ ye. Kolo b'a fɔ, sɛmɛ b'a fɔ, joli b'a fɔ, pasaw b'a fɔ, o bɛ se larusi la. Nka kɔlɔsitigi, waati caman na, waati caman na, an bɛ kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ k'a ɲɛ tan kɛ asafurulayi fɔlɔ, subahanallahi fɔlɔ, nka o b'a sɔrɔ hakili yɛrɛ tɛ asafurulayi kɔrɔ kan, hakili tɛ subahanallahi kɔrɔ kan. Hakili bɛ min nɔfɛ, 500 kɛra, a tɔ tora 400 ye. Ɔ, o tuma o miiriya min ye la, o tɛ wurudi ye dɛ. Da kɔni bɛ ka fɛn in fɔ, nka dusukun tɛ yen. Ɔ, Ala ko min b'i dusukun na, ne b'o de jate. Nɛnkun ta kalaki kalaki in, o tɛ se ni Ala ma. Ɔ, nka min bɛ ka fɔ nin ye, k'a fɔ kabako caman bɛ dugukolo kan ani sankolo la, a bɛ tɛmɛ a la, a t'a taasi yɛrɛ, a t'a dɔn ko kabako don. Ɔ, adamaden bi taasi kɛ k'o kabako fɛn fɛn ye. I b'a ye i ka alhamdulilayi siɲɛ kelen walima subhanallah, o bɛ fɔ fɔcogo min na, n bɛ segin a kan, o ka ca ni kɔlɔsi ba caman ye, kɔlɔsiya ba caman ye. A b'a ɲɛ barika la. Ala ko wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ko dugukolo in yɛrɛ kan, aw bɛ dugukolo min kan, i k'a dɔn k'a fɔ suguyaw, nɔnɔyaw caman bɛ a bɛ dugukolo yɛrɛ min ka taama na, ko nɔnɔyaw caman b'a la. Dugukolow ɲɛw tɛ kelen ye, bilenman bɛ yen, finman bɛ yen, bɔgɔjɛ bɛ yen, bɔgɔfin bɛ yen, pasaman bɛ yen, namaya bɛ yen. A ko nka n'aw bɛ tɛmɛ, n'aw b'a taasi, a tɛ nin si ye. Aw kɔni ta ye a bɛ dugukolo kɛ ko bɔgɔ baraka baraka, k'a sɔrɔ a ko walanda caman bɛ yen, i b'i taasi dɔrɔn, i bɛ se ka Ala ka masaya ye ten. K'a sɔrɔ i b'a ye u bɛɛ nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Masalan, an ka Kayi yɛrɛ mara la yen, Bafilɛ bɛ Mahina, i yɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ ka taa, i bɛ ji fila, i b'u danfara ye ten. I bɛ se ka ji fila danfara ye, kelen ka jɛ, kelen ka fin, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafɛ, u ti don ɲɔgɔn na. E yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la da la ka taa. O ye taasiko ye, o ye Ala kofɔ ye, o ye Ala tanuko ye, o ye kabako ye adamaden ye. A ko mutajawiratun, u bɛ ɲɔgɔn dafɛ. Han, e ɲɛ bɛ fɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ wa? Mun de la u ma don ɲɔgɔn na? Mɛ bɛ dabɛ mugu sɔn anw ka kɛ taasibaw ye Ala ka masaya la, ko nka an bɛ tɛmɛ a kan, an mago t'a la yɛrɛ. Wa jannatun, a b'o cogo la, nakɔforow, olu fana caman bɛ yen, min anabin, nbeku sun na, ka bɔ nbekuw la. Ɔ, raisin, o fana ye nbeku dɔ ye. Wa zar'in, ani sɛnɛfɛnw, wa nakhilun, ani tamaruw, sinwanun wa ghayru sinwanin, min ni falenkun kelen la a bɛ bolo fila bɔ, walima min ni falenkun kelen bolo fila tɛ b'o la. Nin bɛɛ ye Ala ka kabako ye. Yusqa bi ma'in wahidin. Ɔ, ko nka nin fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko ji kelen de bɛ kɛ ka u sɔn, ji kelen bɛ jigin ka bɔ sanfɛ, o kɔrɔ ye n'an ye nbeku, raisin, o ka timiya, o ta k'o lajɛ, sɛnɛfɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'o t'o ye, n'o ye dunfɛn wɛrɛw ye, olu ja, o fana y'a dama ja ye. Tamaro, o fana ye dunfɛn ye, o fana y'a dama ja ye. Ɔ, Ala ko nin bɛɛ bɛ sɔn ni ji kelen de ye. Tamaro timiya, o ji bɛ jigin a dama ma wa? Nbeku, raisin, o ji bɛ jigin a dama ma wa? Mangoro ta, dakuruya kelen na, e yɛrɛ k'i ta ci jiriden n'a suguyaw la. O kama a ko ka kɔn aya na ko min kulli samarati, jiriden suguya bɛɛ minnu n'u bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɔ, ji joli de bɛ jigin ka bɔ sanfɛ? Ji kelen pewu. Ɔ, u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ timiya ni kunaya ni basiya la, o tuma o bɔra min? Nin bɛɛ ye hakilima ye taasi. O ko a kama li qawmin yatafakkaruna, a ko ten, kabakow bɛ nin na jamakulu ye minnu bɛ taasi. Nka ne bi nin dun ka nin ye, i ka taasi ti bɔ nin kan. Ɔ, taasi ma bɔ adamadenya na, a kɛra baganya ye dɛ. Fali b'a dun k'an buruki ka taa foyi ko anw kana kɛ ten. Anw ye hakilimaw de ye, anw de bɛ yɛlɛ fali kan. Ni fali y'a kɛ cogo min, anw fana ta kɛra ten, a kɛra baara de. Anw man ka yɛlɛ a kan bilen dɛ. Ɲaamɛw sogo bɛ dun an fɛ, olu y'an buruki ka tɛmɛ, u ma taasi ko anw kana to a ka kɛ ten. N'an y'a dun, tamaro ta, namasa ta. mangoro ta, lemuru ta, nin fɛn fɛn ni Ala ko n ye nin bɛɛ dabɔ mun kosɔn aw ka taasi de, aw m'a dɔn ne bɛ se ko la. A bɛɛ dabɔra mun kosɔn? Ala ka dɔn de ye, alamu yɛrɛ kɔrɔ ye ten, k'a dabaa ma in dɔn mun kosɔn, a kɛ taamasiyɛn ye ka dabaa ma jira. Nka a kɛra kabako ye, anw sina ka dan danfɛn yɛrɛ la ten ka ɲinɛ dabaa ma kɔ. Ɔ masa min min kɛ, o de ye Muhamadu cibaa ye, kabako masa, masa min ye sankolo jɔ n'anw ɲɛ tɛ dulomala kɔrɔ. Muhamadu filɛ makan kɔnɔ feleke feleke, wa a ka ko in bɛ jɔ koyi. A dɛmɛbaa bɛ min? Bɛɛ kɛra a jugu ye, fa m'a dɛmɛ, ba m'a dɛmɛ, bɛɛ kɛra a jugu ye. A dana jɔ cogo di? Ala ko fɔra a ye k'a ɲɛ bɛ kabakolo la, anw ɲɛ dulomala kɔrɔ, a jɔn tɛ caga ye wa? Wa cɛ in ka ko na jɔ piyan. Masa min ye sankolo jɔ, o de y'a jɔbaa ye, wa a nana laban ten dɛ. Jɛnɛ yɛrɛ Yusufu na ɲɛ sɔrɔ. Ɛ ni Yusufu ye ɲɛ sɔrɔ, Yusufu kɔrɔba, maa yɛrɛ b'a ko ti ɲɛ sɔrɔ. Wa nufadilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. A Ala yɛrɛ nan'o ɲɛfɔ ko wa n ye jiriden sigiyɔrɔma minnu fɔ a ye, ko an bɛ a dɔw fusaya dɔw ye dunni na, timiya la, k'o bɛɛ bɛ fara ale Ala la. Inna fi zalika la ayatin liqawmin yaqiluna. A k'i k'a dɔn min fɔra sisan, wala n'aw bɛ na maaw ye, maa minnu n'u bɛ hakili ta ka baara kɛ, hali bi taasi kelen don. Wa in ta'jab, n'i bɛ kabakoya fana, fa ajabun, o tuma kabako ye min ye, qawluhum, u ka dakurunya ko wo ayi a iza kunna turaban a inna lafi khalqin jadidi. Ah, ne ko dakura mun da kɔnɔ ko a fɔ anw salen kɔrɔ kɔ k'an kɛ i n'a fɔ bugurimugu, ko kununi kura bɛ o kɔfɛ, a fɔ nin ye tiɲɛ ye. Ulaika allazina kafaru bi rabbihim. A ko nin de ye maa minnu bɛ nin kuma suguya fɔ, a ko olu de ye maaw ye minnu n'u fitiriwaleya u dabaa ma na, u kafiriya u dabaa ma na dɛ. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan, an ka ɲɛnamaya in kɔnɔ, sɛnɛfɛnw ka falenni ka sa ka falen, a fɔ o t'a jira anw na k'a fɔ sa ka kunu bɛ yen. Sɔɔni an bɛ don waatinin dɔ la, an yɛrɛ donna a la ka ban. Taa kungo kɔnɔ i k'a lajɛ, i ka kungo kɔnɔna lajɛ, tile kɛn bɛ k'a jɛni fo ka binw jira. Nka ni kalo damadɔ kɛra o la, taa kokura, e bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ kelen a bɛɛ kɛra binkɛnɛ ye. O si ma e da sa ka kunu na. E kana dɔ fa dɔ fɛ, a dɔ fa dɔ fɛ sa. Nka an ka sɛnɛfɛnw, anw de b'u fili dugukolo jukɔrɔ. I ye min fili ye, o bɛ toli koyi, i yɛrɛ b'a tolilen ye, nka i bɛ kura fana bɔtɔ ye dɛ. O bɛɛ tɛ walanda ye ne ni e ye. O tuma na ko maa minnu b'a fɔ tiɲɛ na an kɛlen kɔrɔ ko bugurimugu ye, a fɔ k'an na segin dali kurakuraya la bilen wa, k'an segin dali diya la bilen. Ala ko maa minnu bɛ nin kuma suguya fɔ, olu de ye maaw ye minnu u fitiriwaleya u dabaa ma. Wa ulaika al aghlalu fi anaqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna. Ɔ u kɔni kuma suguya, u bɛ t'o de la ka taa Ala ko yɛrɛ bɛɛ nkalon ye, ko nin tɛ tiɲɛ ye sa. N ko tiɲɛ tɛ, nin tɛ se ka kɛ o. Ala ko ayiwa, ngolomata o de b'olu kan la dɛ. Aghlalu, ngolomata, nɛgɛjɔlɔkɔ, o b'u kan na ka d'a kan u bɛ nin hakilila minnu fɔ, ɔ o de bɛ kɛ hakilila sa. Nin b'a don da kɔnɔ, nin b'a don, o fana b'a don. O tuma na o hakilila kolon in bɛ kɛ jɔlɔkɔ ye ka u siri o de la, u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔnɔ. O de bɛ dankɛnɛmaya sini. O miiriya jugu min n'a y'o don ɲɔgɔn kan, ɲɔgɔn kunkolo la, o de bɛ dankɛnɛmaya sini k'a kɛ ngolomata ye. K'a kɛ nɛgɛjɔlɔkɔ ye, bɛɛ bɛ min dɔn k'a kɛ siyɛnni ye, o t'an ka kan ye. Nka an bɛ ka taa o de fan fɛ ka fili siya mɔ pewu, ka maa wɛrɛ siya ta caw. An b'o diɲɛ de kɔnɔ. N'i m'a dɔn kuloma t'a la, o ye nɛgɛjɔlɔkɔ, o fana ye bamanankan dɔ ye. Nka bɛɛ bɛ min dɔn bi siyɛnni, o t'an fa kan ye, o t'an ba kan ye, o ye walikan talen ye. Nka a kɛra cogo di? An b'o diɲɛ de kɔnɔ fo k'o fɔ. Wa ulaika ashabu nari, k'olu de ye tasuma dunge ye, hum fiha khaliduna, o bɛ duumɛ a kɔnɔ yen. Wa yastajilunaka bisayiati qabla alhasanati, o bɛ min teliya e Muhamadu nɔfɛ, hɔn n'i bɛ se kojugu, hɔn ni Ala bɛ se ka ko k'an na, a ka ko k'an na, hɔn Ala bɛ se ka ko k'an na, a ka ko k'an na. Qabla alhasanati kɔni, Ala ka nɛɛmaw n'a ka barakaw n'a ka dɛmɛw, k'a fɔ u bi teliya o nɔfɛ, kira nɔfɛ, ayi, ɔ n'a bɛ se ko la, a ka nin k'an k'a ye. Wa qad khalat min qablihim al-mathlatu, Ala ko heyi, ninnu bɛ nin kuma min na, ye Muhamadu, i k'a dɔn ka kɔn olu ɲɛ, wala n'a bɛ sɔrɔ lajaba minnu na, olu tɛmɛna dɛrɛ. Wa inna rabbaka, i k'a dɔn i dabama, lazu maghfiratin, ka yafa tigi don, linnasi, adamadenw ye, ala zulmihim, u ka tɔɲɔni ba kan kɔni. Wa inna rabbaka la shadidul ikabi, a ka yafa o ye tiɲɛ ye. Adamadenw ka lahala jugu caman, Ala ko ne bɛ ɲɛ datugu da la k'a k'i n'a fɔ ɲɛ t'a la ko. Nka o n'a ta bɛɛ, i dabama in, la shadidu dɛ, a ka fari dɛ, al iqabi, a ka lajaba la ko n'a ko a bɛ poro kɛ, k'o fana ka jugu dɛ. Ɔ nin lahala min nin bɛ ka fɔ nin ye, an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi, al alamu qatibatan, diɲɛ yɛrɛ bɛɛ, silamɛya diɲɛ o, diɲɛ dɔ in o, n'an ye adamadenw ka kɛwale an'u ka fɔta lajɛ, Ala ko lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim, a bi yafa tigi don ka ɲɛsin adamadenw ma n'u ka tɔɲɔniba bɛɛ ko. Nka n'a bɛ poroni kɛ, ko n'a ka poroni kɛ, k'o ka jugu. Adamadenw bɛ kɛ koba kɛli ko, a tɔgɔ di, ko bali kɛ min na diɲɛ kɔnɔ piyan, k'a kɛ n'a fɔ Ala yɛrɛ tɛ yen, o wale minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi k'a jira télévision ni u ka, a tɔgɔ di, kibaruya cɛrisira ninnu fɛ, o mago tɛ Ala la. Ko minnu n'i y'o da ɲɛkɔrɔ ka na Ala sabali ko ye. Nka tuma min na a wulila korona fɛ, a bɛɛ y'i ko don ko don a woro fila ni ɲɔgɔn cɛ. Jama bɛɛ banna, kaba bɛɛ banna, an yɛrɛ kɛn bɛ Ala ye, o hakilila min bɛ o tilala bɛɛ la, korona ye bɛɛ suma. Ɔ nin bi o da, nin aya in bi adamaden sɔmi o la k'a fɔ n ka min ɲɛ de don a ka ko caman da la k'a k'i n'a fɔ ɲɛ t'a la. O kɔni tɛ, an man ɲi dɛ adamadenw. Ne de ko ni n ko n bɛ poro kɛ, a k'o ka jugu dɛ. Walahi, an b'o kɔnɔ sisan, hali bi hakiliw sigi tɛ yɛrɛ. Wa yaqulu lazina kafaru, maa minnu ni olu kafiriyara sa, lawla unzila alayhi ayatu min rabbihi. Ne ko a ka nin kuma caman dɔ la ka kabako dɔ san k'a ye, munna Ala ma kabako dɔ jigin a kan de? Ɔ kabako dɔ b'e kɔnɔ, Ala k'a kɛ ten, Ala tɛ tugu e nɔfɛ. O o kɔni, Ala ka maa ɲuman si tɛ yen, ciden si tɛ yen, n'a y'a sɔrɔ Allahu subhanahu wa taala a m'a ni kabako dɔw bila ɲɔgɔn fɛ, o tɛ yen fiyewu. Nka e dɔn ka kabako ye, e yɛrɛ de b'o fɔ. Kafiri ma, a tɔgɔ di, maa minnu murutilen don, olu b'a fɔ a fɔ Ala ka nin kɛ ni cɛ ni ko ni cɛ, a fɔ Ala ka nin kɛ ta kɛ i komi ye min fɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, ni i ko i ni Ala bɛ ko cɛ dɔ yɛlɛ sanfɛ, i ka na ni gafe dɔ ye wa, an ka gafe ɲini, an ka maga la, an k'a ye k'a fɔ a tiɲɛ na nin tɛ e ye, nin ma bɔ yan fo i k'o kɛ de. Ɔ sisan o ye ka Ala bila e yɛrɛ ka baara la. Ala ko ne tɛ maa sago la. Kabako min dira Muhamadu ma, n'aw ɲɛ t'o la, fo a b'a dama ta ɲini, ne tɛ aw sago la koyi. Muhamadu ma kalan, a tɛ sɛbɛnni dɔn, ani kalankɛbaw ma sigi. A ma taa kalan kɛ jamana na ka taa ka mɔgɔw faso kɔnɔ. Nko n'a tun bɛ kalanbaa ta bɔ, a bɛ ka minnu fɔ kalanbaaw yɛrɛw y'a dɔn o ye tiɲɛ ye. Ɛ, o tɛ kabako ye aw ye, o t'a bɔ wa? O aw yɛrɛw dɔn ka taa wa? O hali bi nin kuma kelen min ni ni an a tɔgɔ de aya bɛ ka nin fɔ nin ye adamaden yɛrɛ taa cogo de ye. Innama anta munzirun wa likulli qawmin hadin. I k'a dɔn e ciden, e Muhamadu, e ye sɔnsiraba de ye. Jamakulu si tɛ yen n'a y'a sɔrɔ kanabaa t'o la. O dɔw ka kana masakɛ bɛ ka latigɛ karisa de bɛna ka bɔ yen fɛ, o bɛ kɛ ninnu kana sababu ye. O fana bɛ Ala ka gindo kɔnɔ, Ala ka mara kɔnɔ yen, maa don yɔrɔ tɛ yen. O kama Seku Sala ka dakurunya kɔnɔna na, a n'a ka waajuli, a ma sɛgɛn, a ma ɲinɛ a ka dakurunya na. A ko kadɔ jamana olu kanabaw bɛ kɔfɛ ka na, a y'o fɔ yɔrɔ dɔw la. O tuma likulli qawmin hadin, o fana ye gindo dɔ poyilen ye. Minnu ka sabu kana sabu kan ka bɔ fan min fɛ, Ala ma d'a ma o sababu o ka nani o fan fɛ, o lahalaw ma dafa. Ɔ, e b'i ta kɛ cogo bɛɛ la. Nka ni masa ka waati sera ka na ni sababu ye, i k'a dɔn o hakiliw bɛ sin ka dayɛlɛ ten. O kama kuma dɔnnaw ko kuma sɛbɛli tɛ karaba n'a kuma se ma se Ala fɛ. Ɛ, an balimakɛ, e b'i ta kɛ, i b'i ka baraji sɔrɔ, nka laɲini min ye n'o ye nun ka kana ye, o ma se Ala fɛ fɔlɔ. Nka innama anta munzir, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ dɔnni kɛ mun na? Fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ fɛnmusow kɔnɔ, densow olu kɔnɔna, Ala ko ne Ala bɛ densow kɔnɔna lahalaw kalama. Musomafɛn fɛn o fɛn u densow kɔnɔ, lahala min bɛ yen, ne Ala b'a dɔn. Wa ma taghidul arhamu wa ma tazdadu, kɔsegi min n'o bɛ kɛ u la fana, ale Ala b'o kalama. Dɔ farankan min fana bɛ kɛ o la densow kɔnɔna na ye, ko ne Ala bɛ nin bɛɛ kalama. Nin si tɛ kɛ ne Ala ɲɛ, nin bɛɛ ye ne ka yamaruyaw ye. Wa kulla shay'in indahu bimiqdarin, foyi tɛ Ala fɛ yen ni hakɛ tɛ min na. Ɔ, nka anw de fɛ, ko dɔw bɛ yen, a kɛcogo walima a cayacogo da t'a la anw bolo, ka d'a kan anw ka taasi kuntaa man jan, an ka yeli kuntaa man jan, an ka hakili kuntaa man jan. Nka foyi tɛ Ala bolo ni da t'a la. N'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛ to ne ee maa tɛ nin hakɛ dɔn. Ɔhɔn ɔhɔn, i ye tiɲɛ fɔ dɛ, maa tɛ nin hakɛ dɔn dɛ. Nka muso min ye tiɲɛ da, o b'a dɔn tiɲɛ hakɛ min don. Dolo ee maa tɛ nin hakɛ dɔn, ayi dɛ. Bin falen filɛ, maa tɛ nin hakɛ dɔn. Ɔ, maa t'a dɔn, o de ye tiɲɛ ye. Nka daba masa b'a dɔn dɛ. Foyi tɛ Ala fɛ ni hakɛ tɛ min na, o tɛ yen. Kullu shay'in indahu bi miqdarin. Alimul ghaibi, gindo o dɔnbaa don, wa shahadati, ani kɛnɛ ka taa, alkabiru, ale de ye masaba ye, almutaali, masa kɔrɔtalen don. Sawawun minkum man asarra alqawla aw jahara bihi, a dama ka kan aw la dɛ, maa min y'a ka kuma dogo walima a y'a pɛrɛ. Wa man huwa mustakhfin billayli, a b'o cogo la maa min dogo bɛ su dibi la, aw saribin bin nahari, walima min bɛ tile kɔrɔ taama na. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. I ma kɛ lahala o lahala la, a dɔn k'a fɔ Alahu subahana wa taala ka kɔlɔsili mɛlɛkɛw, olu n'i bɛ ɲɔgɔn fɛ, hali n'e ɲɛ t'u la. An ka lahala bɛɛ, an bɛɛ jateminɛnen don Ala fɛ. I kini fɛ, a tɔgɔ ye di, i kɔfɛ ani ɲɛfɛ, yahfazunahu, olu b'i kɔlɔsi, min amrihi, ka bɔ Ala subahana wa taala ka yamaruya kɔnɔ, min amrillahi, ka bɔ Ala taala ka yamaruya kɔnɔ. Tiɲɛ don, nin yɔrɔ kelen na, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jugu caya ani dɛmɛbantanya ani bɛɛ wuli bɛ k'i jɔ, o kuma dogodogoni kumaw ni ɲɛɲini kumaw ni dabalisiriw ni an k'an jija a ka ko in ka ban, o kuma minnu bɛ yen n'o bɛ fɔ sufɛ, a bɛ fɔ gindo la, u b'a fɔ ɲɔgɔn ye tile fɛ, dɔw bɛ kɛ dogodogo yɛrɛ la. Ɛ Ala ko, aw ka nin fɛn o fɛn n'a bɛɛ k'o kɛ, i k'a dɔn Muhamadu kɔfɛ a ɲɛfɛ mɔgɔw tugu b'a nɔfɛ dɛ, tɔgɔ di, mɛlɛkɛw b'a nɔfɛ, yahfazunahu, olu b'a tanga, min amrillahi, ka bɔ Ala ka yamaruya kɔnɔ. Kɔni aw ye ko o ko kɛ, a tɛna se ka dankari cɛ in na, ka d'a kan tanganikɛbaw b'a nɔfɛ, u b'a kɔfɛ, u b'a ɲɛfɛ, minnu b'a tanga ka bɔ Ala subahana wa taala yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ kɔni. O tuma min ka fisa ma, o y'a ka cɛ in to a k'a ka baara kɛ, kɔntɛ a ka foyi tɛna foyi kɛ k'o bɛ se k'a mago sa. O tuma inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa a bɛ ŋaniya juguya ni taabolo juguya min na, kɛkobalikɛ min na, n'aw y'o dabila, o de ka ɲi a ma. Nka n'a m'o dabila f'a tɛmɛn'o fɛ, o tuma a k'a dɔn k'a fɔ Ala min ye nin ye, a la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Adamaden, jamakulu, jamana, jɛkulu, aw bɛ lahala min na, a bɛ taabolo min kan, ko n'an m'o yɛlɛma, ko i k'a dɔn masa t'a fana ka lahalaw yɛlɛma dɛ, fana y'a yɛlɛma. N'aw y'a yɛlɛma kun, a ko i k'a dɔn o tuma Ala yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka barika don sisan a ka laɲiniw na, a n'a sen nɔw n'a bolonɔw. Nka n'aw tora a ka kɛcogo ka ye, a k'o tɛ Ala ka laada ye. وإذا رأوا وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Ni Ala ka laɲini ye ka ɲɛsin jamakulu min ma lajaba ye, juguman ye, a ko a ka juguman in, foyi tɛ se ka o sɛki, foyi tɛ se k'o kunbɛn. Wa ma lahum min dunihi min walin, wa jigida yɔrɔ wɛrɛ t'u bolo min bɛ se k'u kumaniya ka bɔ Ala ka poro nin ma, n'a bɔra Ala yɛrɛ kelen na, o tɛ yen. Tiɲɛ don, n y'a f'i ye, o ti kɔrɔ kuranɛ ka nin dakurunya in, a b'an ladi aw bɛ cogo min na. Ɛɛ, aw kuranatigiw, aw muhamadulakaw, aw bɛ cogo min na, ɛɛ, aw ahmadiyaw, ɲɛfɛta sankɔrɔta a cɛrinin o min ka di aw ye, wo b'a nɛnkun kan, yala o funteni b'a dusukun na wa? A sen ni bolo o bɛɛ ka taa n'o walew ye wa? N'a y'a sɔrɔ a tɛ ten. Fo n bɛ n ja lafiya, fɛn kana kɛ n na, fɛn kana fɔ n ma. N'o de y'a taacogo ye, Ala ko a ma se fɔlɔ dɛ, hatta tugayiru ma bi anfusihim. Minnu ye ɲɛtaa sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ, n'o ye sahabaw ye, olu ka ɲɛgwan ni tɔɔrɔ ni a kɛra n'a fɔra a gɛn ka bɔ dugu la, olu y'o bɛɛ min kɛ. O tuma na ni Ala sɔrɔla ka ɲɛfɛtaa di fɔ i ye, kabako y'o sɔrɔ, o Ala in de bɛ yen. O tuma na f'aw fana ka jɔ o ɲɔgɔnna de kan. N'o ma kɛ, ko Ala a tɛna ni yɛlɛma ye dɛ. Mɔlakaw, an tulo b'a la. Ahmadenya, an tulo b'a la. Ala tɛ nɛnkun dama fɛ, ale bɛ dusukun in de lajɛ. Ni fɛn bɛ dusukun na, o tuma ni sen ni bolo taara n'o ye, ɔhɔ, o tuma o ye yɛlɛma dɔ ye. Ma bi anfusihim, miiriyaw yɛlɛmana, lafiya tɛ u kɔnɔ. Miiriyaw yɛlɛmana, n ka kɛ tɔgɔtigi ye, o kuma tɛ yen. Miiriyaw yɛlɛmana, n ka bonya sɔrɔ, o t'u kunkolo la, o t'u kunkolo la. Diinɛ in ka taa ɲɛfɛ, hali ni ne bi to, diinɛ in ka taa ɲɛfɛ. Lafiya ye tɔgɔ ye di? Ne ɲɛ bɛ Muhamadu de la, o lafiyara wa? Ayi. Min fɔra Muhamadu ma, o ɲɔgɔnna bɛna fɔ ne ma wa? Ayi. Min dara sahabaw kan, o ɲɔgɔnna bɛna k'an na wa? Ayi. Ɔ, n'o miiriya ɲuman ni ŋana ɲuman in madama o de b'an dusukun na, o tuma Ala ko hɔn, wa aw nana yɛlɛma, yɛlɛma min n'o b'a to ne b'a ta caw k'a kɛ n ka baarakɛminɛnw ye. Ahmadiyyaw, an tulo b'a la. Ala tɛ namaratɔ ye, a tɛ maa dɛmɛ namara kan. Diinɛ in ma deli ka taa ɲɛfɛ namara kan, a ma deli ka taa ɲɛfɛ salibaatɔw bolo, a ma deli ka taa yɛrɛ jiralaw bolo, a ma deli ka taa ɲɛfɛ nsɛgɛnnaw bolo, a ma deli ka taa ɲɛfɛ, a tɛ fɔ ma, a tɛ kɛnɛw bolo abada lezi. O ni maa Mahadi ka dakurunya ye, a ye min fɔ kosɛbɛ. Malidenw, an tulo b'a la. Mali b'a tɔgɔ kɔrɔ bolo. Ni min nana ka bɔ jamana jan la bi k'i bɛna Mali ye, i bɛ fɔ a kɔ. Diinɛ kunda, i bɛ fɔ a kɔ. Ladabu kunda, i bɛ fɔ a kɔ. Hɔrɔnya kunda, i bɛ fɔ a kɔ. Bonya kunda, i bɛ fɔ a kɔ. Adamadama ɲuman kunda, i bɛ fɔ a kɔ. An bɛ dabaya kunda bi de, yɛrɛ jira kunda, tɔgɔ ɲini kunda, hohaho kunda, kumabaw de bɛ fɔ. Mali bɛ cogo di bi? A halakira dɛ. Ala ko n'an b'a fɛ a ka bɔ o kɔnɔ, hatta tugayiru ma bi anfusihim, fo a ka dabaya dabila dusukun na. Faso bɛ yen wa? E b'a fɛ i tɔgɔ de ka fɔ wa? E b'a fɛ e de ka ye diɲɛ kɔnɔ wa? Hali ni faso tor'o da fɛ, e b'a fɛ e n'i ka balimaw aw fana k'a niyɔrɔ dun faso kan. A ma diya, a tɔ bɛ kɛ cogo min, a ko aw ka mɔgɔ t'o la. E de ka miiriya t'o ye wa? Aw na faso jɔ. Aw de kɛmɛ nafolo nɔfɛ ka fantanw ka hakɛ minɛ k'o di, a tɔgɔ ye fɛntigiw ma piyan, k'a ɲɛ datugu o kan ka taa. Ala ko aw tɛ se ka faso jɔ. Fantanw ka ɲɛji cayara, fantanw ka ŋunankan cayara, u yɛlɛla larusi la, maa tɔɲɔnenw ka kasikan cayara. Dɔw bɛ a fɔda t'u bolo, Ala kan ka taa fɔ yɔrɔ min, a fɔda t'u bolo. Ee, Mali dugukolo tɔɲɔni caman kɛra i ka sa dɛ. Maa caman bɛ dugukolo jukɔrɔ, o tɔɲɔna dɛ. Nka o n'a ta bɛɛ ko yɛlɛma, Ala ko nkalon b'a da kɔnɔ. Fɛn min kan ka yɛlɛma, a yɛrɛw bɛ yɛlɛma fɔlɔ de. N'a dugunnataw yɛlɛmana, ne Ala ma dɛsɛ, n tɛ dɛsɛ, n b'a kɛ falayi. Aw ko nkalon man d'a ye, a bɛ namara de kan. A tɔgɔ de, aw ko tiɲɛ man d'a ye, namara de ka d'a ye. Ɔ, tiɲɛtigiw bɛ kaburu jukɔrɔ, nkalontigiw aw bɛ dugukolo kan yan dɛ. Mali kɔnɔ yan kɔni, a firilen t'an da la nin ye. Baduguna ɲara bɛ min? Bamanankɛ sinangolo, a y'a ka tiɲɛ fɔ, a n'a ka tiɲɛ taara. A dɛmɛbaa ma sɔrɔ hali faso kɔnɔ o don wa fɔ bi. N'an ko Mali ka segin a tɔgɔ kɔrɔ la, diinɛ kunda, hɔrɔnya kunda, danbe kunda, tiɲɛfɔ kunda, bonya kunda, fo an ka segin an kɔ. O tuma o yɛlɛma, O ti kɛ ka maa wɛrɛ nɛni, o ti kɛ ka maa wɛrɛ dɔgɔya. E b'i yɛrɛ nɛni de, i b'i yɛrɛ dɔgɔya. O ye sawuratun ala nafsi, o ye jihadu nafsi de ye, o ye yɛrɛkun kɛlɛ de ye. Nka maa wɛrɛ nɛni, maa wɛrɛ burujali kɛlɛ, o tɛ faso jɔ. E yɛrɛ bɛ lahala min na, e k'i yɛrɛ nɛni bɛ, e k'i yɛrɛ dɔgɔya bɛ nin. E n'i fa lajɛ, Mali tun bɛ cogo min na, malidenw tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ, o y'a kɛ cogo di? Anw bɛɛ k'o kɛ bi wa? Anw kan k'an yɛrɛ nɛni, k'an yɛrɛ jɔya de, k'an yɛrɛ bɔ miseli wo fɛ. Nka maa wɛrɛ fa don da, a ba don da, o t'o kɛ fiyewu. Ala ko wa a tɛ faso jɔla nin ye dɛ, a b'a ka faso tɔ ci, a b'a ka dakolonji ka filenkolonji, faso di jɔ ta fo o ka sɔrɔ a yɛrɛ ni kun jɔra jɔnkala kɔrɔ. Ne yɛrɛ de man ɲi ala wa n bɛ yɛlɛma ɲini. Badenw na ɲarɛ n'i ka tiɲɛ taara a dɔnna, i ye tiɲɛ fɔ sago ye, faso y'a dɔn dɛ, nka hali bi faso ma se ka lama ja tiɲɛ ka kunna. Janko a fɔli a fɔyɔrɔ la, a n'a a fɔ kuma fɛ, bɛɛ tɛ se o la dɛ. A bɛ fɔ a kɔfɛ, dɔw b'a fɔ a kɔfɛ, nka a kan ka fɔ kuma min fɛ ani yɔrɔ min na, cɛkɔrɔba in y'o de kɛ dɛ. Ale ka tiɲɛ in ma ta don wa, an bila dingɛ kɔnɔ bi. Minnu y'a namara kɛ, a bɛɛ bɛ ka taa kelen kelen, faso coronna. Badenw na ɲarɛ, ala ko a bɛ tiɲɛtigi fɛ, an y'a dɔn i bololankolon tɛ bɔ lahara fiyewu. Ɲarelakaw, wa ka kuma jɔlen tɛ nin n'a ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba minnu bɛ, aw bɔra olu de la ka tiɲɛ fɔ, ka marifaburu da jɛlen to a la. Banfula bilenw bɛ yen, a y'a fɔ piyan, a ma yɛrɛ yɛrɛ ko ale kɔw bɛ yen. Kɔw bɛ min? Ɲɛnafin bɛ Baduguna ɲarɛ la, ɲɛnafin bɛ ɲarɛ la bi. A ye yɛlɛma ɲarɛlakaw, n bɛ se a ka n'aw yɛlɛmana fɔlɔ ye. San 7 fangatigi ninnu ye dɔw ye wa? Dɔw tɛ o. N ka da don faso la yanni n ka san 7 dafa, n k'a bɛɛ kɛra ten, an seereyara kan o. Nka u b'a minɛ aw minnu ka dabada ma, aw bɛ ne ka nataw la dɛ. A y'a to, n'an m'a to, faso tɛ jɔ. Ɛ siya kɔ, a ka maakɔrɔbaw ta in da misa ka joli min b'a la, joli minnu b'a la, joli minnu b'a la, o joli minnu b'a la, n'a siminen don, a bɛɛ da siminen de don. A ye lama lama kɛ a ka yɛlɛ o kɔni, ne tɛ faso in bɔ da la, a tɛ yen. An k'an da kɛ ka mɔgɔw ɲɛ kɛ cogo dɔ la, an ka o kɔnɔna na, n'an da kɛ ka bɔ faso in b'o de kɔnɔ fɔ kunu fɔ bi. Karamɔgɔw, ayiwa, n'an ye diɲɛ faamaw, diɲɛ kotigiw, n'an y'olu kofɔ, ala ko wa a yɛrɛ minnu bɛ k'a fɔ aw ta ka jugu bɛɛ ye, aw de ko a bɛ Muhamadu nɔ na. Muhamadu ma nata diɲɛ na, a ma nata tɔgɔ la, a ma nata jɔyɔrɔ la. Ɛ ala, waati dɔ a tun bɛ si kɔngɔ na, waati dɔ a bɛ na du kɔnɔ, Ayisa, yala dunfɛn bɛ yen wa? Muhammadu Rasulullah, sangaso tigiya tɛ baasi ye, nka ni n'i dara sangaso kan kojugu, karamɔgɔkɛ, o man ɲi dɛ. Mobiliba tigiya tɛ baasi ye, nka ni n'i yɛrɛ de kɛra mobiliba ye, o man ɲi. Forotigiya ba tɛ, nka ni n'i dara forotigiya yɛrɛ de kan, bagantigiya tɛ, nka ni o de kɛra ni yɛrɛ ye sa, ala ko aa, aw tɛ se ka diinɛ jɔ dɛ, wa aw tɛ se ka faso jɔ, aw b'a wuya de. Cɛ kun bɛ si kɔngɔ na waati dɔw. Kɛlɛ dɔ la, sahaba dɔ b'a fɔ a ya Rasulalayi, a fɔ ala ye a ka dumuni d'an ma sa, a se bɛ yɛrɛ wa, n'i y'a fɔ a b'a kɛ. A ko n y'a dɔn koyi. A ko ya Rasulalayi, kɔngɔ bɛ koyi, i m'a ye ala ni kɔngɔ fɛ farakuru siri mɛ ne kɔnɔ na, mun sɔn n ka giriya wa? Ala kira b'a fɔ ee, aa, i ye cɛ ye, ya farakuru siri b'i kɔnɔ na kɔngɔ fɛ, mun sɔn i ka giriya ka se ka baara kɛ. N y'a sɔrɔ u bɛ kɛlɛ baaraw la. Ala kira ye fini bɔ a yɛrɛ kɔnɔ na, a ko wa farakuru 2 siri bɛ ne kɔnɔ na kɔngɔ fɛ, n de ye Muhamadu ye. Karamɔgɔ, ne na aw, anw ni Muhamadu cɛ ka jan dɛ. A fɔ anw ni faamaw bɛ ni ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. A ye don an ka sabali. Ɔ, n'a kɛra ten, Ala kira ko wa ni jamakulu fila ni olu halakira, faso halakira. Ɔ, o taamasiyɛn de bɛ Mali nɔfɛ dɛ. Karamɔgɔw, an t'a lajɛ. N bɛ se a kan bolifɛn tigiya, bolifɛn dagabanaw tigiya, baasi tɛ, nka ni ni de kɛra, o ye ɲinita yɛrɛ yɛrɛ de ye. Sangasobaw, nakɔforobaw, olu tigiya, o tɛ baasi ye diɲɛ kɔnɔ, o yɛrɛ ka sɔrɔ. Nka ni e yɛrɛ ni de kɛra o ye f'o ka sɔrɔ, aa, o tuma na la diinɛ tɛ se ka jɔ bilen, o faso tɛ se ka jɔ bilen. Aw ni faamaw bɛ jɛ k'a boso sa de. O de ye jamana in halaki bi. Wa Ala ko inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ko n'a ye yɛlɛma fɔ a da la, a da la k'a sɔrɔ ŋaniya na, bolo ni sen bɛ ka min kɛ, o tɛ yɛlɛma ye ka na danbe fan fɛ, ka na hɔrɔnya fan fɛ, ka na a tɔgɔ ye fasojɔ fan fɛ. A ko ne Ala tɛ ne ka koyi. Aw yɛrɛ kun na yɛlɛma tɛ yen, foyi t'a dusukun na diɲɛ kɔ, sɔrɔ kɔ. Wa yɛlɛma de bɛ ne Ala bolo, n t'a k'a ye, an na taa da ten. N tɛmɛna min kan, o ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a nana du kɔnɔ, a ko Ayisata ma, a ko dumuni bɛ yen wa? Ala kira ko ee ya Rasulallah. Ɛ, Ayisata ko ya Rasulallah, a ko dumuni tɛ yen dɛ. Ee, a ko foyi tɛ yen, a ko foyi tɛ yen dɛ. A ko kɔngɔ bɛ n na dɛ. Ayisata ko a ma, a ko ah, min bɛ yan, o tɛ e ka dunta ye. Dɔw nana saraka di karisa ma, ɔ, a t'a dɔn k'e tɛ saraka dun, a y'o saraka fɛn dɔ ta ka na ko ka na o d'e ma, ko i ko ka d'a ye. Ɔ, ne de y'a dɔn i t'a dun, o kama n ko dumuni tɛ yen, o kɔni tɛ, o sigi bɛ yen, nka o tɛ e ka dunta ye. Ala kira ko Ayisa ma radiyallahu anha sallallahu alaihi wasallam, ko ya Ayisa, ayi dɛ, karisa b'a dɔn ne tɛ saraka dunna ye dɛ. A b'o dɔn, min y'a di ale ma, o y'a dɔn ale de ye saraka minɛna ye, ale yɛrɛ y'a dɔn fana ne tɛ saraka dunna ye, nka kanu ma ni ne cɛ, a nana nin di yan de, o ye kanu ye. A mana a di ne ma saraka dɛ, n b'a fɛ Muhamadu ka n yɛrɛ bolo fɛn dun, a nana n'o de ye, o kama kana cɛ ka baraji cɛn, nana ye n k'a kɛ piya. Kuma minnu bɛ se ka karamɔgɔw lagosi ko sɛ saraka ni minɛna, sagaji minɛna, o ye dafaralinya kumaw de ye. Saraka bɛ di karamɔgɔ ma, sɛjɛ bɛ d'a ma, misijɛ yɛrɛ bɛ d'a ma, hali ɲaamɛjɛ o d'a ma, nka ale ta in tɛ saraka ye, ale ta in ye bonya de ye. A ka di n ka nin kɛ karisa, karisa ka kan ni bonya ye, a fɔ o ma tufa. Ala kira y'o minɛ mɔgɔw bolo. Nka min ye saraka ye, karamɔgɔw, o de bɛ adamaden nasi, o bɛ adamaden jasi, o tɛ dɔ fara i kan. O ni kunko dɔ de bɛ na, bana jugu bɛ dɔ la, a fɔra k'u ka saraka bɔ. Ɔ, saraka, Ala y'o di yɔrɔ fɔ. Kunko gɛlɛn bɛ dɔ la, o b'a fɛ ka kunko in ka wuli, o saraka, ɔ, a fɔra k'o di gerebuw ni dɛsɛbaatɔ de, jurujuru kari bɛ min na. Ne b'a dɔn. Ɔ, sisan n'o nana di gerebu ma, kɔngɔ bɛ gerebu la, kulusi sen faralen don, a tɔgɔ ye di, dulɔki b'o cogo kelen la, sabara yɛrɛ o sen kelen fana faralen don, gerebu b'o kɛ piyan, tasuma farala tasuma kan, gerebu ka piya i ka kɔnɔgan, a tɛ se ka foyi k'anw na. Kɔnɔgan wulila, juru karima min kana, o b'a mɛn fiyan. Nka e karamɔgɔ min ni e tɛ o minɛ ba ye, ne y'o minɛ k'o kɛ pa ye, ɔ, cɛ ka kasara nana i kama dɛ. I y'a ka banajugu wele i ka so dɛ, i y'a ka kunko wele dɛ. Nka anw t'o faamu. Karamɔgɔ tɛ saraka dunna ye, a y'a dabila. N'an m'a dabila, an tɛ taa ɲɛfɛ fiyewu, wa an bɛ to mɔgɔ dɛli de la. Ale tɛ kɛta ye, saraka in t'an ka dunta ye, karamɔgɔ tɛ saraka dunna ye o. Nka n b'a fɔ, n bɛ taa ka segin, a bɛ fɔ karamɔgɔ tɛ bonya dɛ. Minnu bɛ sin k'a k'i n'a fɔ alimami man ka bonya, sɛjɛni man ka da la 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 la, a ta in tɛ saraka de ye. N'i y'a ye Ala kira an na a mɔdenw tun ye saraka tamaro ta, a b'a bolo bɔ, a b'a bolo don da kɔnɔ k'a bɔ. Aw ta tɛ, minnu kan ka don olu bɛ yen, tasuma b'olu kɔ ka yɔrɔ. N'i ka tasuma nana, e a bila tasuma na ye foyi. Nka e maa min t'o ye, i ka dunta tɛ. Karamɔgɔ, an ka ladilikan filɛ tuma bɛɛ ni baraji ni baraji. A y'a to bara ka kɛ an yɛrɛ karamɔgɔw bolo, ji kan ka kɛ min kɔnɔ. An kɔni bɛ ka maa tɔw ka bara fa ji la. Kiyama don, bara dɔ kan ka sɔrɔ anw bolo, ji kan ka kɛ min fana kɔnɔ. Hali bi Malidenw, an k'an tulon yɛrɛ, kuranɛ t'an nɛgɛ, a m'an nɛgɛ, a mako t'an na yɛrɛ. Ala b'a dɔn Mali bɛ yen, nka diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Mali ye joli ye? N'a b'an kɔnɔ komi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye, nkalon don. Ma bagat alayhimu sama'u wala al-ardu, o misaliya tɛ. N'an m'an tilen ka na yɛlɛma fan fɛ, yɛlɛma bɛ kɛ, nka n'o tɛ fɔ dabaya yɛlɛma yɛlɛma nkalon. An yɛlɛma kɛra, yɛlɛma kɛra, a yɛrɛ b'a dɔn. A kɛra n'a ma kɛ, a b'a dɔn. An bɛ ka taa yɛlɛma fɛ, an tɛ ka yɛlɛma, a yɛrɛ b'a dɔn. O tuma dabaya kumaw dabila, a ye maa wɛrɛ nɛniw dabila, an k'an yɛrɛ nɛni, an ka dayi to an yɛrɛ kan, an ka ɲigin an yɛrɛ la, k'an firifiri ka bɔ nɔgɔ la. N'o kɛra, o tuma yɛlɛma bɛ sɔrɔ ka kɛ. Eh? Huwa allazi, ale de ye masa ye, yurikumul barqa, a bɛ kabajɛgɛriw jira aw la, khawfan, k'aw sɔnsira, wa tama'an, k'a nata fana, ka d'a kan kabajɛgɛriw o b'a jira k'a fɔ sango bɛ senna koyi. Wa yunshi'u sahaba thiqala, a bɛ kabanɔgɔ girimanw wuli. Wa yusabbihu ra'du, a ko i k'a dɔn kaba pɛrɛn min y'o ye, o bɛ Ala saniya fɔ kɛ, bihamdihi, ni Ala ka tanu ye. Wal malaikatu, mɛlɛkɛw fana bɛ ten, min khifatihi, Ala ɲɛsiranɲɛ kama, u bɛ subhanallah fɔ, u bɛ hamdi, u bɛ Ala tanu kɛ. Wa yursilu sawaika, a bɛ kaba pɛrɛnw jigi, fa yusibu, a bɛ man, fa yusibu biha, a bɛ sɔrɔli kɛ n'a ye, man, mɔgɔ la, yashau, maa minnu y'olu y'a ja. Wa hum yujadiluna fillahi, nko n'a ta bɛɛ o masa in ka ko la bilen, u bɛ sɔsɔli la. Wa huwa shadidul mihali, k'a sɔrɔ Ala ka lajaba ka jugu, walima a ka koro ka jugu. Ɔ tiɲɛ don, masa min ni a y'a ka lahalaw fɔ tan, a ye kabajɛgɛriw jira, o kabajɛgɛriw an bɛɛ b'a ɲɛ cɛ. Nka n'a ta bɛɛ, a ko khawfan wa tama'an, an siran bɛ o, nka n'a ta bɛɛ nata bɛ yen, ka d'a kan sango dabɔlen don. Wa yunshi'u sahaba thiqala, o tuma kabanɔgɔw a b'olu wuli, kabanɔgɔ giriman, o kɔrɔ ye ji bɛ minnu kɔnɔ, minnu bɛ kɛ sababu ye ka ji na, o ye sahabu thiqalu de ye. Kaba pɛrɛn, kaba bɛ pɛrɛn, a bɛ subahanallahi fɔ kɛ ni Ala ka tanu ye ani mɛlɛkɛw, Ala ye siran yɛrɛ kama. Nka n'a ta bɛɛ kaba pɛrɛn, o bɛ dɔw sɔrɔ, Ala yɛrɛ b'o kɛ ka dɔw sɔrɔ ni Ala yɛrɛ ka latigɛ ye. Ɔ masa min ka ko bɛ tan, a bɛ ka sɔsɔli kɛ o ka ko la. O tuma k'a dɔn k'a fɔ Muhamadu ko a fana bɛ nin cogo in na dɛ. Waati dɔw a kaba pɛrɛlama don, waati dɔw a kaba yɔgɔrɛlama don. N'i tɛmɛn'i hakɛ kan, i k'a dɔn kaba yɔgɔrɛ b'i minɛ koyi, kaba pɛrɛ b'i minɛ dɛ. A kɔni ka suma, a ka timi, a tɛ fɛn k'i la, nka n'i tɛmɛn'i dan kan, e b'i yɛrɛ jɛni dɛ. Ala ka nɔɔrɔtigiw bɛɛ bɛ ten, kɛrɛnkɛrɛn Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Ɔ Muhamadu nana bila bi, n'o ye Imam Mahdi ye, a fana ka jamakulu bɛ ten. Nka mi kara la, a bɛ muɲu, nka n'i tɛmɛn'i hakɛ kan, Ala b'a yɛrɛ jira i la ni kaba yɛgɛriw ani kaba pɛrɛ o lahalaw ye. A t'i n'a fɔ an Ala bɛ kaba yɛgɛriw jigin, walima kaba pɛrɛn kɛ k'i minɛ koyi. Nka tɔɔrɔ dɔ ni masiba dɔ ni balaw yɛrɛ dɔw bɛ sɔrɔ, komi kaba yɛgɛriw ani kaba pɛrɛn bɛ cogo min. I bɛna bila maloya dɔw minɛ a kɔnɔ, i bɛna dɔn kunko dɔw minɛ a kɔnɔ, i tɛ k'i yɛrɛ bɔ a la fiyewu. Lahu da'watul haqq, ka wele ka na Ala ma, o de ye tiɲɛ ye, o de ye wele tiɲɛtigi ye, o de ye Ala ta ye, weleli ka na Ala ma kɔni. Walazina yad'una min dunihi, maa minnu bɛ duwele kɛ ka na fɛn wɛrɛ min ni Ala tɛ kelen ye, la yastajibuna lahum, la yastajibuna lahum bi shay'in, u tɛ se k'u jaabi ni foyi kelen ye, illa kabasiti kaffayhi ila samai liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. Ɔ, maa minnu jigi da bɛ fɛn wɛrɛ kan min ni masankala tɛ kelen ye, k'u b'o wele, o d'u jigiw ye, k'i k'a dɔn u tɛna u jaabi foyi kelen na. O misaliya b'i n'a fɔ maa min b'a fɛ ka ji se a da mɔ, nka bolonkɔniw yɛrɛkɛ mɛ basiti kaffayhi, ale y'a bolonkɔniw bɔ ɲɔgɔn na, nka a ka laɲini ye k'i bolo fa ji la k'o k'a da kɔnɔ. Ɔ, yala ji bɛna se i da kɔnɔ waati jumɛn? Wa ma huwa bibalighi, a ko ji tɛna se i da kɔnɔ dɛ, ka d'a kan i jigi da min kan, jigida yɔrɔ tɛ. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin. Maa minnu murutɛmɛ masankala ma ka fitiri waleya ma, ɛ, a k'olu ka duwawu o bɛ taa woyo fɛ dɛ, o dajilen don. Ɛ, jama islami ahmadiyya diɲɛ kɔnɔ, alamul islami kɔnɔ, an k'o to an ka Mali yɛrɛ ta ta, kafiriw don, dajaliw don, kuranɛ wɛrɛ b'u bolo, e ko mankan b'u lamɛn, a ye arajo man ka d'u ma, nin bɛɛ kɛra ka na kɛ wa an k'u ka minɛnw cɛ ka fili, a tɔgɔ an k'u ka baara bɛɛ ban. O ye dusukunnataw ye, o ye dakɔnɔtaw ye, wa bolo ni sen y'a baara kɛ. An bɛ k'o ɲini jɛni fɛ, Ala tɛ koyi, u bɛ ka fɛn wɛrɛ de wele min ni Ala tɛ kelen. Ka d'a kan Ala ka laɲini ye ahmadenya in de ye. Ɔ, e maa min ka laɲini ye k'o kana taa ɲɛfɛ, i bɛ dabali dabali, i bɛ solikawuli fɛn fɛn na, i bɛ jikɔrɔ baara fɛn fɛn na, i bɛ k'a ɲini masa wɛrɛ de fɛ min ni Ala tɛ kelen ye. Ala ko wa i kɛ mɛn k'i bolo ŋɔniw bɔ ɲɔgɔn na k'i bɛ ji soli ka k'i da kɔnɔ, a tɛna kɛ koyi, a tɛna i da sɔrɔ dɛ. Aw y'u dafa mugu min na, ni diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama, a kɛra cogo di? Yala u k'u bolo bolo fa ji la ka kɛ mugu min ka u da kɔnɔ ye, u ye ji sɔrɔ wa? Ji ma sɔrɔ, a y'u sara, hali u b'a sara ni bolo. Kabasiti kaffayhi liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. U y'u dafa fɛn min na, a kɛra cogo di? A y'u sara dɛ. Ka d'a kan n'i dafa mugu la, ji de kan ka k'a kasa ka a nɔɔni mugu sɔrɔ a kan'i sara. Ala ko ayi, aw bɛ ka fɛn wɛrɛ wele min ni masankala tɛ kelen ye. N'a m'o dɔn, aw kɛn bɛ k'a bolo fila bolonkɔnidenw yɛrɛkɛ k'a bi a bolo fa ji la, o bolo nafa cogo di? Aw tɛna ji sɔrɔ k'a k'a da kɔnɔ dɛ. Wa mugu n'a sara dɛ, wa n'a y'a sara a tɛna to dɛ. A bɛ cogo di bi ahmadiyaw? A fɔ aw tɛ faamuni kɛ, da fara kumaba dɔ la, a bɛ cogo di? Wa ma du'aul kafirina fi dalal illa fi dalalin. Maa min b'a mɛn Ala ko la wa k'i b'i ka bonya ani ka a tɔgɔ de sɔrɔ ani tɔgɔ k'i b'o makara, Ala ko taa Ala ɲinibaaw b'a la, e tɔgɔ ɲinina wa? An ka taa. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. N ye Mali ta misaliya de di, diɲɛ kɔnɔ ahmadiyya de bɛ ten. I ye fan o fan lajɛ, nka n ye an yɛrɛw kɔrɔta fɔ de. Walillahi yasjudu man fi samawati, fɛn o fɛn n'o bɛ sankolo la, n'i ma fɛn na, nin bɛɛ bɛ sujudu bɛ Ala ye. Wa fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo la, n'i ma fɛn na, nin bɛɛ bɛ sujudu bɛ Ala ye. Tawan, a jalen u ye, wa karahan, a koyalen u ye fana. Wa zilaluhum, ani u sumaw, bil ghuduwi, sɔgɔma fɛ, wal asali, ani wula fɛ. Tiɲɛ don, Allahu akbar. N ko bisimilahi rahmani rahim, n ko a diyara i ye, i bisimilahi rahmani rahim, a ma diya i ye, bisimilahi rahmani rahim, a bɛ cogo di? O fɔcogo wɛrɛ de filɛ nin ye. Lillahi walillahi yasjudu man fi samawati man fil ardi tawan aw karahan. Sankolo dugukolo la, n'i ma fɛn fɛn k'a bɛɛ bɛ sujudu bɛ Ala ye, a diyara i ye o, a ma diya i ye o, sujudu N'o ye tenduru ye, ɔ ne ni aw b'a faamu joona n'o ye aw ye, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ minnu den tɛ se ka turu k'olu fana b'a kɛ la, o tɛ bɛ turu cogo di? Nka jɔn ko ala k'i yɛrɛ kuru ala ye, ala i ta ye ne ye tiɲɛ ye, ala ko a diyara ye o, ko dɔw ta ye a diyalen u ye, dɔw ta ye a koyara u ye o, a bɛ kɛ de. O ma ye kanunu fila ye, ala y'o sira fila de ci. Ala bato a diyalen i ye, o ko wa n'a ma diya i ye, i b'a bato fiyan. Misalaya la, minnu ye ala kofɔbaw, olu filɛ dalankolon ye walama baarantanw. Anw ka ci ka ca o ma, ala ko i ka ci ka ca ne kofɔli ma. Ayi dɛ, ɔ bamananw ko to ni basani kun ma tigɛ, a tɛ dingɛ da fan dɔn. Bana dɔ bɛ na ale la, a da tɛ fara ala yɛrɛ tɔgɔ la bilen yɛrɛ. A ŋuna o ŋuna, e ala, e ala, e ala. Ala ko a o ye don bɛ ala ko fɔrɔ dɛ, e i don b'a la kosɛbɛ. Hali i ɲɔ o ɲɔ, e tun ye wurudikɛlaw filɛ maa fu ye o, ko baara t'olu la. Awɔ, e yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ don bɛ sa dɛ, fo ka minnu kɛ mɛ ka sigi kɔrɔ bana na, fo k'olu fana bila a la. Aa, i ala ko fɔla, nka baraji bɛ min? E diyagoyara k'a fɔ de. Ɔ n ko i m'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ fɛn t'i la, o kɔrɔ n'a ye ni ala diya i bɛ n ko fɔ, nka baraji tɛ yen dɛ. A di ala ma, o bɛɛ ye sujudu lilahi dɔ ye. E ko i ka nafolo tɛ sɔrɔ, a ti bɔ koyi. Ala ko ɛɛ, a bɛ bɔ dɛ, n'a ye ne diya a bɛ bɔ, nka baraji tɛ yen dɛ. E m'a fɔ i muso ye ne ko ka di ye, o bana na n ye bana bila a la. Dɔgɔtɔrɔ k'i ka taa faramasi la koyi, wa i na 5000 bɔ dɛ. A yɛrɛ tɔnɔ bɛ to o tɔgɔ de, o t'a bɔ dɔɔnin. Fo ne ye ci bila so, walima i terikɛ ma k'o k'i boloma dɛmɛ. Ɔ i y'a dɔn a kɛra cogo di? N'e tun ye 100 in bɔ i nisɔndiyalen k'a bila ala ka minɛn kɔnɔ, ɔ i k'a dɔn k'a fɔ i y'a kɛ ala ye, i ye nafolo bɔ koyi. Ɔ nka e ko ayi, ala ko ɔ i bana k'a di a ja la, wa i b'a bɔ a koya la sa dɛ, nka baraji tɛ yen dɛ. E bɛna taa i kun wari bɛɛ bɔ i muso ye furakɛli kama, wa n'a ye ala ja, muso yɛrɛ tɛ furakɛ yɛrɛ, ka d'a ka fura tɔgɔ de furakɛbaa de ye ala ye, fo ka juru wɛrɛ ta. O tuma murutira ala ma, ala ko ɛɛ, o kɔni y'a jalen de ye, o kɔni tɛ foyi tɛ yen min bɛ se ka murutira ala ma, o tɛ yen. I bɛ maa de bi maa ɲuman dɔ ka kisa bɔ, nafolotigi dɔ o nana tɛmɛ a la ka foli kɛ. Nin ye maa ɲuman ye, a y'a dɔn k'a fɔ ko bɛ nafolotigi in kɔ, nka u da ka girin, ti kɔn ka kuma. Ɔ nin fana ka fɛntigiya yaada n'o kafa o b'a la, bɛɛ b'i ka sira fɛ. A ye nin fɔ ka na k'i bɛ taa min? Ee, a ko n bɛ taa nin kɛ ka na sisan. Maa ɲuman ko a ma ko aa, masha Allah, a fɔ ni ala sɔnna sa kɛ. Ee, ni ala sɔnna wa, anw ta ye ɲɛnabɔlen de koyi. Maa ɲuman ko a ma ayiwa, ala ka segin ni ɲuman ye. A taara, a kan ka fɛn minnu kɛ ɲɔgɔn kan k'o san, a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn kan. A kan ka bɛn ne ma ka i bolo don a ko sisan k'a bɛ wari bɔ, wari tɛ yen. A bolibaatɔ nana sa, a bɛ segin, a ka teli. Maa ɲuman ko k'a kɛra cogo di? A ko inshallah. Ko ɛɛ, ne ma e ɲininka inshallah fɔlɔ ko dɛ, e sinna k'a daminɛ, ne ma e ɲininka o la fɔlɔ o. Ɔ ka sɔrɔ n'ale tun ye maa ɲuman ye n ka dakurunya laminɛ o waati, fɛn min y'a sɔrɔ o tun t'a sɔrɔ, nka maa ɲuman y'a dɔn ko b'a kɔ. Ɔ sisan ale yɛrɛ taama ka kɛra inshallah inshallah, ka d'a kan a y'a dɔn k'a fɔ cɛ ye kuma min fɔ n ɲɛna a man ɲi dɛ, ne y'a sɔrɔ ne yadara kojugu. E yɛrɛ bolo kɔnɔ ko de ala de b'o kɛ fu y'i bolo, nka adamaden t'o dɔn. Min t'i bolo tɛ min yɛrɛ b'e bolo ye dɛ, n'a ka di ala ye fu fasa ye, a tɛ se k'i mago ɲɛ. Ɔ, nka adamaden ka fanga n'a ka faamuya t'o ye joona. Ɔ, minnu bi o bɛɛ t'u bolo, nko n'a ta bɛ ka insha allahu walama ko ye Ala ta ye, a fɔ de ma Ala ma. Ɔ, maa caman de t'o kɛ. Ɔ, fɛntigi kunda o ka ca ye, faama kunda o ka ca ye, fanga min b'a la a b'o de lajɛ. O tuma inshallah fɔ kɔni ye laada de ye, nka k'a fɔ inshallah tiɲɛ na wa la, o b'a fɔ laada la mɔgɔw fɛ. O kama n'i y'a yɛlɛ kira ko a ye ne ɲini fantan kunda, ɛ, ni fantan fɔ a b'a sɛbɛ la dɛ. Bi ta nɔgɔyara, Ala ka sini ta nɔgɔya. A b'a sɛbɛ bɛɛ la, Ala ka sini ta nɔgɔya de koyi. Faama b'o fɔ wa, ale mago bɛ Ala la de, ale ta sini ta nɔgɔya de. Faratiba o maa bɛɛ le jɛkulu in na, a na maa kunnako, a la maa kunnandi ka dɔgɔ. Nafolotigi, faama, setigi, a maa kunnandi ka dɔgɔ kosɛbɛ, ka d'a kan fɛn b'i bolo n'Ala ma ɲɛ ma, i tɛ se, i tɛ se de. A b'i bila kokɛbalikɛ de la, a b'i bali fɔbali fɔ la, a b'i bila adamadenw ka hakɛ bɔsili la, fo n'Ala ɲɛn'i ma. O tuma Ala ko a diyara ye o, a ma diya ye o, sankolo ani dugukolo ne fɛn fɛn bɛɛ bɛna Ala bato, a diyara u ye o, a ma diya u ye o. O kɔrɔ ye dɔw ta ye a diyara n ye, an b'a kɛ, a ma diya minnu ye k'u fana b'a kɛ piyan. N y'o misala de di nin ye. Eh? A bɛna o fiɲɛ ne ka fanga ta dɛ. Fiɲɛ, hein? Lahu da'watul haqq, hein? Wa ma huwa balighihi. Qul, eh? Man rabbus samawati wal ardi. A fɔra jeni ne ye sankolo o daba masa ye ani dugukolo daba masa ye, o ye jeni ye? Qulillah, wa i yɛrɛ k'o jaabi, o ye Ala de ye. Qul afattakhastum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran. Ɛ, a fɔ o tuma na, o a fɔ aw sɔnna ka taa fɛn wɛrɛw ta k'o kɛ jigida yɔrɔw ye, minnu n'u tɛ se ka foyi mara u yɛrɛ kun ye nafa la, o tɛ se ka tɔɔrɔ gɛn ka u yɛrɛ kun kan. Aw de taara o fɛnw da k'o kɛ a jigiw ye ka Ala to yen. Qul, a fɔ, hal yastawi al-a'ma wal basir, yala ɲɛtigi o ni fiyentɔ o bɛ kɛɲɛ wa? Olu man kan dɛ. Am hal yastawi az-zulumat wan nur, walima yala dibi dibi o ni nɔɔrɔ olu ka kan wa? Ayi. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi afatashabaha al-khalqu alayhim, walima u ye Alahu subahana taala jɛɲɔgɔn kɛ Ala fɛ, minnu n'olu ye dali kɛ i komi Ala ye dali kɛ cogo min, olu bɛ min de o kɛlen min kɛ, fatashabaha al-khalqu alayhim, o tuma na Ala ka danfɛnw o ni o fɛn wɛrɛ minnu y'o kɛ Ala jɛɲɔgɔn ye k'olu fana ye dali kɛ, o tuma daliw bɔcogo ɲɔgɔn fɛ, o kɔ dalifɛnw bɔ u bɔcogo u bɔkojugu ɲɔgɔn fɛ, o tuma na Ala ka danfɛnw ni o danfɛnw ka dali yɛrɛ tɛ ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen. O ko nin ɲaaminen ma ka se o hakɛ ma wa? Qulillahu khaliqu kulli shay'in, a fɔ hey, fɛn bɛɛ lajɛlen dabaa o de ye Ala ye, wa huwa alwahidu, ale de ye kelen pewu ye, alqaharu, wa a ka fanga bɛɛ fɛn bɛɛ kan, fɛn bɛɛ karabama ye, o fɛn tɛ yen min bɛ Ala ka masaya sanfɛ. Anzala mina samaa'i ma'an, ale de ye jiginni kɛ ji la ka bɔ sankolo la, fasalat awdiyatun, o tuma wolonkotow olu kɔni suurula sa, o kɔrɔ olu fara, bi qadariha, a bɛɛ lajɛlen n'a hakɛ don, fahatamala seilu zayida zabadan rabiyan, o tuma la jiwoyo sa o kɔni ye tali kɛ ɲagasaw la, rabiyan min fogo bɛ sanfɛ. Walima ji kanga, o ye zabadu ye. Rabiyan min a fogo bɛ sanfɛ ten. Wa mimma yuqiduna alayhi fi nari, ani fɛn wɛrɛ minnu ni u bi o kɛ ka tasumaw mana. Ibtigaa hiliyatin, n kosɔn a ka ka masiriw labɛn, i n'a fɔ sanufalaw, aw mata'in, walima minɛn wɛrɛw, zabadun misluhu, olu bɛɛ fana ye ji kangaw de ye. Kazalika yadribu Allahu alhaqqa wal batila, a ko a bɛ nin cogo in na, Ala bɛ tiɲɛ ani batara ko a b'o misaliya de di. Fa amma zabadu, a ko fɛn min ye kanga ɲɛ sa, fa yadhhabu jufaan, i b'a ye sɔɔni o bɛ taa ka bɔ yen, nafa t'a la. Wa amma ma yanfa'u nasa, nka fɛn min bɛ yen sa n'o de bɛ maaw nafa, fa yamkusu, o de bɛ mɛn fil ardi, dugukolo la. Kazalika, a bɛ nin cogo in na, yadribu Allahu al-amsala, Ala bi kuma kɔrɔmaw fɔ an ɲɛ tan, misaliyaw bugu an ɲɛ tan. Ala ye misaliya di, a ko sankolo, ale de masa in de bi sanji ka bɔ sankolo la. O tuma a ko kɔ bɛɛ bi fa i ka dunya hakɛ a n'a bonya hakɛ n'a ka a ka bonya n'a ka hakɛ, a bonya hakɛ ani janya hakɛ ni dunya hakɛ, kɔ bɛɛ bi fa o hakɛ de la. Ɔ n'o kɛra ko o tuma na jiwoyo ale natɔ kɔnɔ, a bɛna ɲagasa dɔw ye ani ji kangaw. O ji kanga ninnu olu kɔni fugunnen bi to. Ani ɲagasa wɛrɛw minnu ni a b'olu kɛ k'a ka tasumaw mana, k'a ka masirimafɛnw labɛn ka ɲɛ, ani minɛn wɛrɛw. A ko Ala bɛ ni misaliyaw fɔ mun kosɔn? Ka tiɲɛ ani nkalon, a b'o misaliya di an ma tan. Ɔ fɛn min kɔni ye ji kanga ni ɲagasa ninnu ye, olu bɛ taa ka bɔ yen dɛ, olu bɛ taa joona. Ɔ fɛn min bɛ mɔgɔ nafa, o de bɛ to dugukolo kɔ kan. Tiɲɛ don, ni alama ninnu ka waati sera, pati faamuya ani dɔnni ani kekuya, i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ dayɛlɛ ka bɔ Ala fan fɛ. Physiquement, ni ji nana, ɔ ji yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, o y'a yɛrɛ yɛrɛ ye, nka ji yɛrɛ sababu kama, i k'a dɔn ɲagasaw ni kanga minnu ni olu bɛ kɛ ji kunna, Ala y'o misaliya di. Nka ka tila ka n'a fɔ olu kɔni sɔɔni olu tɛmɛntɔ don. Donc ni ruhaniya ji, n'o ye wahayu ji ye, o bɛ ka jigin maa min kan don min diɲɛ kɔnɔ, o wahayu jigintɔ fana, o tuma na o bɛ na ni dɔnni suguya caman de ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. O don faamuya caman, hakiliw bɛ dayɛlɛ, i b'a fɔ dɔnni kura dayɛlɛ, a tɔgɔ di, i b'a fɔ ko kabakolo yɛrɛ dayɛlɛlen don adamadenw ye, o bɛ ka dɔnni kabako bɛɛ kɛ. Ala ko lasuli ye fɛn min ye, aw m'o dɔn dɛ. N ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni n ka kumakan sanuma in bɛ ka jigin o kan, n'o ye ruhaniya ji ye, faamuya ji ye, nɔɔrɔ ji ye, kekuya ji ye, taasi ji ye, n'o nana bɛɛ b'i ta sɔrɔ o la. O kama ɲɛyɛlɛba ni kodɔnba min ni o filɛ diɲɛ kɔnɔ bi, A bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko lasulu t'a la, lasulu b'a la kɛ. Cɛ min y'a kodɔn n'a ɲɛyɛlɛba bɛ fɔ k'a sɔrɔ a ma se n'o ye kuranɛ, o ye lasulu ye. Wa a don wahayu kɛ cɛ min kan n'o ye Imam Mahdi, o tuma na o de ye fɛn bɛɛ lasulu ye. Sanfa nin y'a kɛ tan, a donna tan, a bɔra tan, a bɛɛ ta recherche, ee, a bɛɛ lajɛlen ye wahiyu min bɔra Ala fa fɛ, n'o kɛnɛ kɛnɛ don so, o tuma na o bi adamadenw ka hakilija ni faamuya ni taasi ni ɲɛɲinini, a b'o de dawuja. Ɔ, nka an k'a dɔn k'a fɔ he, olu ye fɛn minnu ye, kankaw don, ɲagasaw don, sɔnniw bi tɛmɛ. Ɔ, nka o sidɔnbali fɛ, o tuma na fɛn min yɛrɛ de n'a dabɔra don kama, n'o de ye nafa yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, n'o de ye wahayutigi yɛrɛ, o tuma na o ka jamakulu de kɛra berelabugɔli ni nɛni ni kafiri fɔ ye diɲɛ bɛɛ bolo, ko f'u k'o gɛn ka bɔ yen. Ala ko aw m'a faamu, amma ma yanfa'u nasa fayamkusu fil ardi, min bɛna mɔgɔw nafa, ɛɛ, a ko i k'a dɔn aw tɛ se k'o bɔ yen dɛ, o na to yen dɛ, o bɛ mɛn dugukolo kan dɛ. Wala kɛra tile la, nin kelen de kɛra, ɲagama ɲaga wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ f'u k'a daji. Nka a nana laban fɛn jumɛn na? Cɛ kelen pewu, a kɛlen ye diɲɛ kɛɲɛ, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Mahdi fana tile a kɛra ten, a kelen pewu. Kerecɛnw y'a kɛlɛ, silamɛw y'a kɛlɛ, budismuw y'a kɛlɛ, hindu diinɛ n'olu ka ca diɲɛ, a tɔgɔ ye di, adamaden yɛrɛ la, a tɔgɔ ye di, hindu ni chinois yɛrɛ, budisme de y'o fɔ, olu fana y'a kɛlɛ ka d'a kan Imam Mahdi ye bɛɛ ka diinɛ lebu, a y'a fɔ ye, a m'i dɔgɔya. O tuma diɲɛ bɛɛ y'a kɛlɛ. Nka o n'a ta bɛɛ, a kɛlɛ dakoyara bɛɛ la. I tɛ se ka na ni dalilu fɛ ni Mahadi t'i jaabi, i tɛ se ka na ni foyi ye ka gafe kɔnɔ f'a yɛrɛ ka gafe ta ka i ka fili jira i la. Ɔ, an tɛmɛna ayi n'o ko tuma na, maa minnu n'u bɛ ka fɛn wɛrɛ wele min ni Ala tɛ kelen ye, k'u ka duwawu bɛ taa fiɲɛ fɛ, ɔ, lahala kelen don. U ye jija bɛɛ kɛ ka Ala deliw kɛ, Ala kana Ala ka cɛ in fa, Ala ka cɛ in kunnakoya, n ko Ala k'a ka jamakulu halaki. Ni duwawu de bɛ kɛ su fɛ larabuw ni larandanw fɛ, kerecɛnw fɛ, u y'an ka Ala sago fɔ budismew fɛ. Nka Ala ko nin ye laɲini de ye, aw bɛ ka fu wele nin jɛ de bɛ nin ye ne ka laɲini de ye bi. N t'a ka duwawu si jaabi, ne de ye duwawu jaabi, a ta ti minɛ, a bɛ taa fiɲɛ fɛ fi dalalin. O tuma lillazina stajabu li rabbihim alhusna, aw maa minnu ni aw ye Ala ka wele jaabi, Ala ko wa i k'a dɔn ɲuman b'a ye koyi, ɲuman b'a ye dɛ, kunnaja b'a ye. Walazina lam yastajibu lahu, minnu bɛ yen sa n'u ma Ala ka wele jaabi, u ma sɔn ka Ala jaabi, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu maahu, ko hali n'a sɔrɔ sa fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo kan, ni ma fɛn na, ni na fɛn na, jalan na, kɛnɛ na, ko n'a y'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen dir'o ma, wa mislahu maahu, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka fara o kan, laftadaw bihi, u b'o dibɛ di muso k'u u yɛrɛ kun kuma bɔ. Ulaika lahum su'ul hisabi, a ko aa, i k'a dɔn jate jatejugu o y'olu minɛ dɛ, jate y'olu minɛ ya kiyama don yɛrɛ ɲɛ. Jama Islami Ahmadiyya diinɛ tɔ bɛɛ y'i tan na ka dɛsɛ, silamɛw kɔni tɛ, an bɛɛ ta ye kuranɛ ye. Silamɛjɛkulu ko a bɛ na, an bɛ kuranɛ ta, e de ko kuranɛ ko Muhamadu wa na, olu jɔlen bɛ to ka d'a kan u y'a dɔn k'a fɔ kuranɛ tɛ nkalon tigɛ. Diinɛ tɔw taw, u fana ka gafew bɛ ta. Ɔ, ka taa se hakɛ ma, o kuma mun yɛrɛ de bɛ se ka an kisi ka bɔ Ahmadiyya ko in ma sɛbɛ? Innahum la shirzimatun qaliluna wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un haziruna de koyi. Jamakulu fitinin, u man ca, nka o n'a ta bɛɛ u ka kumakan an bɛɛ jɔrɔlen don. E ko a n'an don wa? O tuma an ka mun kɛ dɛ? An ka ninnu jɔsi ka bɔ yen. Dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ de ɲinina mugu sɔrɔ k'u yɛrɛ kumaniya, k'u yɛrɛ kisi ka bɔ ahmadiyya ma, walima ka se ka u yɛrɛ kuma bɔ ka bɔ ahmadiyya ko in na. Ala ko la, a diyara i ye o ahmadiyya, a ma diya o ahmadiyya, taa yɔrɔ t'i la. Hali diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan, ne Ala ka laɲini de ye ahmadiyya ye. O diinɛ tɛ dugukolo kɔ kan min bɛ jɔ ka se ka jɔ silamɛya ɲɛfɛ. Silamɛya jɛkuluw fana na, o jɛkulu tɛ yen, bolofara tɛ yen, taabolo tɛ yen n'i bɛ se ka jɔ ahmadiyya ɲɛfɛ. Den bɛɛ fa den ye, nka den dɔ bɔ fa fɛ ka tɛmɛ den tɔw kan dɛ. Ɔ, n'a ko an bɛɛ ko baba, n'a ko ayi, ko aw de ka baba dɔn, anw ka baba tɛ. N'a y'an jɔ ko an ka filɛ, min bɛ bɔ a fɛ, o dɔn bɛ dɛ. O tuma physiquement, min fɔra diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka kɔn lahara yɛrɛ ɲɛ, diinɛ tɔw ni bolofara tɔw bɛ ahmadiyya kɔrɔtalen. U b'a ɲini cogo bɛɛ la ka dalilu jɛya ko ɲini, a tɛ se ka sɔrɔ. Ulaika lahum su'ul hisabi, k'i k'a dɔn k'a fɔ jate ɲaamina u bolo. Wa ma'wahum jahannam, wa i k'a dɔn k'a fɔ u laban o ye jahanama ye. Wa bi'sal mihadu, o ye taayɔrɔ cɛjugu ye. Ni nin suguya kɛra tan, adamaden ko ɲaamina i bolo, i tɛ tiɲɛ kan, bon, tasuma bɛ to k'i jeni de. O tasuma min bɛ i dusukun na, o de ye jahanama ye. I ni dusukasi bɛ da, i n'a bɛ wuli. U fil'o ye, u ka misiri filɛ, e u ka mobili tɛmɛna, u ka gafe dɔ filɛ, dimi bɛ k'i n'a fɔ a bɛ fa i filɛ jahanama kɔnɔ. Nka fiya, e de y'o sigi yɛrɛ ma, Ala nɔ tɛ dɛ, i yɛrɛ ka labɛnnen don. Tiɲɛ jɛra la i ko ayi, ko tɛ kuranɛ kelen bɛw de. N'e tun ye kuranɛ ta ka Muhamadu ta ka i yɛrɛ bɔ yen, ɲama sɔrɔ i lafiyara. Nka i komi m'o kɛ, i y'i ka bonya an'i ka daraja an'i ka tɔgɔ, i y'o de magara. O tuma Ala ko wa i filɛ jahanama kɔnɔ dɛ. Moralement, a tɔgɔ ye di, ruhaniya la, i b'a kɔnɔ yan. Kiyama don, o cogo kelen don. Ala ko ne tɛ jahanama bila ka la, a y'o de bɔ n'a ye ka na tattali'u alal afidati. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq, a fɔ maa min b'a dɔn k'a fɔ min jiginna e Muhamadu kan ka bɔ i damama yɔrɔ la, o de ye tiɲɛ ye. Kaman huwa ama, o ni maa bɛ kɛ maa min n'o fiyentɔlama don wa, min ɲɛ tɛ kuranɛ kɛ tiɲɛtigiya la, min ɲɛ tɛ kuranɛ nɔrɔ la, o ni maa bɛ se ka kɛ maa min y'a dɔn tiɲɛ na min jiginna Muhamadu kan, o ye tiɲɛ ye wa? Anw y'a dɔn ka min jiginna Muhamadu kan, o de ye tiɲɛ ye, o kuranɛ ta de ye tiɲɛ ye. O kama n'a fɔra an kana kuranɛ, b'a fɔ ko ayi, ko ahmadiyyaw ko n'u ko k'an ka taa kuranɛ fɛ, k'a kana sɔn dɛ. Hadisa ani asaru ani kala sehu, ee maloya koba. E ko n'a fɔra kuranɛ k'an kana sɔn ka taa, ko n'a fɔra hadisa ta, o ko an ka sɔn ka d'a kan. Hadisa, o ye kala rasulilayi, bɛɛ bɛ se k'o dilan. A k'an dɔ baro la jirisun in kɔrɔ kununko, Ala kira ko tan, Bakari b'a ta fɔ, Bakari b'a fɔ a ta fɔ cogo la, a kɛra siya ka min, o fana bɛ taa lakale a ta lakale cogo la, Disa fana bɛ yen, o fana b'a lakale a ta lakale cogo la. A bɛɛ lakaletɔ, dɔ b'a fɔ a nɔngɔnmalen kun don, filanan b'a fɔ a sigilen kun don, dɔ b'a fɔ ayi, a dalen kun don k'i sen de kuru, dɔ b'a fɔ ayi, a wulitɔ kun don. Ɔ, o ye kuma lakale, o ye hadisa ye, o de ye ko n'i b'a fɛ ka se Ahmadu la dɛ, ɔ, k'an ka taa o de la. Kabini o yɛrɛ, i b'a dɔn k'a fɔ o kuma namaratɔ don. Min tɛ se ka yɛlɛma fiyewu, o ye kuran de ye. U ko Ahmadu k'an y'o to a bolo. Kabini o kɛra, e ye tiɲɛtigiya tanbɔ sigi an kan. O tuma o ni maa tɛ se ka kɛ maa min ye kuran ta, o ni maa tɛ se ka kɛ maa min dara dibi la. Innama yatazakkaru ulul albab, hakilitigiw olu de bɛ taasi dɛ. O tuma y'a taasi ahmadiyya ko in na, kuranɛ ko in na, Muhamadu ko in na. Alazina yufuna bi ahdillahi, minnu bɛ yen n'u bɛ Ala ka layiduw dafa, wala yanquduna almithaqa, wa u tɛ layidu tiɲɛ. Layidu tiɲɛ suguya ka ca dɛ. E teri, i sigiɲɔgɔn, i baarakɛɲɔgɔn, i buran, adamadenya na, waati dɔw bɛ na, layidu bɛ ta ɲɔgɔn ye, jugu bɛ da ɲɔgɔn kan ko la. Ala ko a kana bɔ ɲɔgɔn jigi kɔrɔ, a kana ɲɔgɔn ka layidu tiɲɛ. A bɛ adamaden jigi tigɛ kojugu, a kana o kɛ ɲɔgɔn na. Ɔ, nka kiraw taatɔ, yanni k'u bɔ diɲɛ kɔnɔ, u bɛ min fɔ u ka mɔɔw ye an'u ka gafew min fɔ, ne taatɔ filɛ, nka ne nin kɛra, nin bɛna kɛ tan, a y'a jija a k'a kɛ tan. O fana ye layidu girinma dɔ de ye ni kiraw b'a tu kɔfɛ u ka mantonw ye. Wa ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye o layidu belebeleba min fɔ ni bɛɛ b'a kalama ko jɔn ko ala y'a fɔ, a fɔ o ma mahadi na ko silamɛjɛkulu n'a caya a bɛɛ ko tiɲɛna tiɲɛna e ala kira mahadi na ko e a fɔra dɛrɛ e a fɔra kunfin o kunjɛ o farafinna o farajɛla o bɛɛ ko a fɔra. O ye layidu gɛlɛn sira ko n'a kɛra cogo di ko n'a nana bɛɛ k'a dɛmɛ a ka baara la. O ye layidu gɛlɛn ye dɛ. A bɛ cogo di aw ye layidu fa wa? Tɛrɛw m'a kibaruya mɛn de. Ɔ n'a y'a kibaruya mɛn nka a bɛ sigasiga la, o y'a dɔn k'a fɔ layidu tiɲɛ man ɲi, ala kira janfa don dɛ. N'a y'a sɔrɔ a m'a mɛn fɔlɔ, ala tɛ maa minɛ n'i m'a mɛn, nka n'i y'a mɛn ko i bɛ sigasiga ni walama ne a tɔgɔ di ne ka bonya walama ne ka daraja walama anw ye karisalakaw ye, ala ko ayiwa karisa kɛra tɛ ne ka lahala la dɛ, n'i ye layidu tiɲɛ i bɛ minɛ dɛrɛ. Ko maa minnu bɛ layidu fa wa u tɛ layidu tiɲɛ, an ka k'o tigilamaa ye, a kana ala kira ka layidu tiɲɛ. A y'a fɔ k'a gɛlɛya. Ɔ taamasiyɛn minnu b'a jira k'a fɔ a waati sera, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ b'o waati la. O tuma cɛ in n'an tɛ wa tari kuma fankelen kɛra fankelen ma kɛ de. Ɔ alihamudulilayi anw hamadiyaw ko a nana. Ɔ minnu sigi bɛ k'a ma na, wa y'a ji a ye si sɔrɔ dɛ, o ko a bɛna sa k'a sɔrɔ a ma na sa dɛ. Ɔ n'o de kɛra wa i ye ko sɔrɔ dɛ. Ɛ min ye wele da tile la jo kun o kun don koyi, e bɛna segin ka na cogo di? O kama faratiba. Walazina yasiluna ma amara Allahu bi an yusala. Hɔn a ko hali bi n bɛ ni maaw ye maa minnu ni u ye fɛnw tugu ala ko ka minnu tugu ɲɔgɔn na. Wa yakhshawna rabbahum, u b'o kɛ ala yɛrɛ ɲɛsiranɲɛ kama. Wa yakhafuna su al hisabi, kiyama don jate jugu u niyɔrɔ kana k'o ye, o siran de b'u bila a la. Jate jugu bɛ sɔrɔ min, kiyama don gɛlɛya sɔrɔ min, e k'i bɛ Muhamadu min nɔfɛ, i bɛ kuranɛ min kalan, o ye kuma dɔ de fɔ e ye, n'a nana kɛ tan nin bɛ kɛ tan, n'a y'o ye wa karisa ka waati selen don, wa o ye ne Muhamadu ka baaraden ye, a ye tugu o la, mun bɛ silamɛya ka bɔ dibi la, mun bɛ silamɛya ka san sɔrɔ. Ɛ n'aw y'o taamasiyɛn bɛɛ ye, wele daba in yɛrɛ kɛlen ka wele da k'a fɔ wa ne de ye fɔlen ye, aw ko ayi tiɲɛ na i sen dun bɛ dɔɔni, a y'a jɛngɛ dɔɔni, a y'i kan kɔnɔ, a donna tan a bɔra tan, o ye ka sira ye wa? I fa ye taamasiyɛn dɔ de fɔ, o dafara cɛ in na, a banna. Cɛ in ka cɛya n'a ka bonya walama a ka surunya, o tɛ ka sira ye. A ye taamasiyɛn dɔ de fɔ, o filɛ cɛ in na. Ne ko ayi, ko tuma na ko i b'i ta kɔnɔ. Ɔ i bɛ maa maa tɔɔrɔ o ta kɔnɔ na, a bɛ bɔnɛ na. Yahudiyaw tora Muhamadu ko Muhamadu ma na fɔlɔ, hali bi u ka Muhamadu ma na, k'a sɔrɔ Muhamadu nana san 1450 ni kɔ, an b'o de la. Hali bi yahudiyaw ko Muhamadu tɔgɔ in ma na fɔlɔ. Ayi, min bɔra larabuw la o tɛ sa, ayi anw bɛ ne mɛn o bɛ bɔ anw na de. Olu ye an anw anw de ye kira kira mɔdenw ye. O tuma kira min ka fisa kira bɛɛ ye, ayi a tɛ se ka bɔ larabu malankolonw na. U firiyɔrɔ filɛ u da kan, nka hali bi u bɛ kɔnɔni na. Ɔ n'o Muhamadu y'a ka mahadi fana taamasiyɛn ko silamɛ sigilen san 1400 na, ni mahadi min y'o jɛ o tɛ ne ta ye. Ɛ e ka Muhamadu nana san 1400 fo san 50 fara san 50 kɔfɛla la o kan, e ko ayi, i ni yahudiyaw tɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. Walazina sabaru ibtigaa wajillahi, o de ye maaw ye minnu ni u sabalila tɔɔrɔw ni nɛniw ni kuma kuntanw kɔrɔ ala yɛrɛ jaati ɲinini kama. A o de ko bi maa maa kɛra ahmadiyya f'i ka sabali, f'i ka muɲu ala yɛrɛ jaati kama dɛ, o kana nafa i mɔ dɛ. I m'a ye an bɛ fasoden, nka a fɔra ko an k'an ka minɛnw cɛ ka bɔ faso la, ko an ka baara bɛɛ ka datugu, k'a kana fɔ an ka misiriw ma misiri ka d'a kan ko an t'u dɔ ye. Aw ko cogo di sa? N tɛ dantɛmɛ da ye, anw tɛ fasoden dɔ ye wa? Nka ala ko wa a bɛ sabali nin de kan koyi, aw tɛ mahadi ka maaw ye wa? O tuma jeli bɛna ala kira ka sabali n'a ka muɲu o jira diɲɛ na bi, diɲɛ na nin don in na ni aw tɛ. Baro de bɛ bɔ, Abubakar y'a kɛ tan, Umaru y'a kɛ tan, ala kiraw y'a kɛ tan, nka a filɛ nin ye. Ɛɛ ni kura ma ye, e ko kɔrɔlen o bɛ bɔ bɔ i cogo la de, fo kura dɔ ka sɔrɔ yen ni mɔgɔ b'a fɔ jɔn ko ala. Ahmadu o y'aw de ye. Allazina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim. O sabali dulɔki fo an k'o don k'a fɔ a k'o tigɛ, a k'o bɛ kɛ piyan fo a kɛbaaw yɛrɛ bɛ taa maloya. A bɛ k'aw minnu na dɛ, k'a kana fasodenya jira, k'a kana fasodenya jira. Ko tɛ, ala kira tun ye dugutigiden de ye Makan kɔnɔ, nka a ma dugutigidenya jira. A y'i mɔsɔn i komi dunan. O kɛra fɛn jumɛn kama? Ibtigaa wajhi rabbi, a dabama kama ala kira sabali la. N'o kɛra ko wa aqamu solata, ahmadaw ko a ka jija a ka seliw jɔ dɛ. Nin fɔkun ye min ye, diɲɛ diɲɛ diɲɛ, e ko man di diɲɛ maa ye. E kan ka ala min ka teriya, k'o dulɔki don, k'o sabara don, k'o banfula don, ka i fa bɛɛ k'o ye, n'a sɔrɔla e ni ala fana man di, yala a bɛ kɛ cogo di? A bɛ khasira duniya wala akhira. I ni jɛn dɔ bilen, diɲɛ maa ko an t'a fɛ, aw ye amadiyaw de ye. Ɔ, ala ko ne de bɛ a ye na. Ɔ, aw fana tɛmɛna diɲɛ ɲini fɛ, diɲɛ ma k'a fɛ, o tuma na ala fana aw m'o sɔrɔ, o tɛ khasara ye. O kama a ko aqamu solata, ahmadiyaw ye seliw jɔ, u ye seliw jɔ dɛ, a tigilamɔgɔw kɔni. Wa anfaku mimma razaqnahum, wa u ye fɛn min ne y'u gɛrɛsɛgɛ fɛn min na, u b'o di. Ne y'anw kɛ nin taamasiyɛn fila in, a ma kɛ cogo ahmadiya dɔ mɛn ni nin ye dɛ. Seli wa y'anw kɛ o dugutilama fɛ ta min ni o kun kunna mɔgɔw la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔw taara tahajud yɛrɛ fɛn min ye, dugutilama fɛ seli, mɔri kelen kelenw olu de tun b'a kɛ. Nka k'a fɔ ala kira ka taabolo yɛrɛ don, a y'a dɛsɛ a kan, denmisɛn, muso, cɛ, maakɔrɔ, ahmada de nana n'o ɲɛnamaya ye diɲɛ kɔnɔ. Ala kira ka nin sunnati o kama jalisaw la a b'a ye. Nka komi jalisa yɛrɛ ma dɔn, u b'a ko e ahmadiyaw ko mɔludu ko seli bɛ koyi koyi, k'an bɛ seli ɲɔgɔn fɛ dugu la, ko ahmadiyaw ko mɔludu ko seli bɛ rɔ. Ɔ, tɔw ta ye an ka dɔnkili da ka ɲɔgɔn wo ya, o y'o ma bɛɛ bɛ taa i ka so. I m'a ye, u t'a dɔn k'a fɔ tahajudi ye ala kira yɛrɛ ka taabolo dɔ de ye. Minnu kan ka jira, o karamɔgɔw de ye, karamɔgɔw yɛrɛ ɲinɛna a kɔ. O kama ala ko wa aqamu solata, wa imam mahdi ye nin de fɔ, u to namaz faro or kiyamata kana muna de ko e ahmadiyaw n baw mɔ kɛlɛkɛminɛn kelen min ala y'o di ne ma, o ye ala deli de ye, o kɛyɔrɔ ye seli de ye. A ye wuli dugu a ka dɛsɛ a kan, a ka ala ka kabako lajɛ komi kiyama don, se bɛɛ b'a ye. U to namaz baro or kiyamata kana muna de wa anfaqu mimma razaqnahum, wa an y'u gɛrɛsɛgɛ fɛn min na, u b'o di ala ka ɲi. Ɛ, on kɛ ahmadiyaw b'o kelen kɛ dɛrɛ. An bɛ jɔn i b'a ɲini an tɛ yen ɲɛna, nka diinɛ baarali o minɛnw kelen, o bolimafɛnw foyi la, o misiriw n'a ɲɔgɔn, i k'a dɔn o bi o nafolo bɔ yɔrɔ yɔrɔ, i yɛrɛ t'a dɔn. Walayi, a bɔ fantankɛ in ka nasɔngɔ dɔrɔmɛ tan na, nasɔngɔ 100 na, misiri in filɛ, a bɔra min? Pétrole nafolo tɛ fiyewu, lamɛrikɛw ka dɛmɛ tɛ, yahudiyaw kɛrɛfɛ tɛ. Nin bɔra ahmadiyya farafin ni farajɛ ni cɛ ni muso, denmisɛn, maakɔrɔ, olu ka dɔrɔmɛ de kɛ la ɲɔgɔn kan. Wa mimma razaqnahum wa anfaqu mimma razaqnahum, an y'u gɛrɛsɛgɛ fɛn min na, u b'o di seli jɔli kɔfɛ. Diɲɛ seere don ko ahmadiyyaw bɛ nin kɛ, fo ka t'u kɔnɔ ka o kuma k'u ka wari bɔ min, k'a sɔrɔ a donfini t'u la, a mobili dagamana t'u bolo, a foroba t'u fɛ, a sangaso t'u fɛ. E bɛ ahmadiyya missionnaire ye k'a ye, e so yɛrɛ t'a fɛ fɔlɔ koyi, e du t'a fɛ koyi. Ɔhɔn, nka baarakɛminɛn o bɛ yen, ala ka deli fɔli minɛn bɛ yen, o arajosow bɛ yen. Sirran, ko u b'a di dogo la, wa alaniyatan, ni kɛnɛ kan. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, i ma juguman k'u la, u b'i kunbɛn ni ɲuman ye, i b'u fa neni, u bɛ dugawu k'i ye. Ɛɛ, diɲɛ seereya mɛn nin kan dɛ. Ɔ, nka i bɛ kumakan jugu f'u ye, u b'i jaabi ni kuma duman ye. Ulaika lahum uqba dari, ala ko ɔ so min n'o ye laban yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ, a k'i k'a dɔn k'a fɔ o de y'o tigilamaaw ta ye. Ahmadiyyaw sahabaw mankutu filɛ, o min kan ka sahabaw nɔ jira diɲɛ kɔnɔ bi, aw don. Jannatu adinin, o ye alijinɛ sow ye minnu sabatilen don, yadkhulunaha, u bɛ don o kɔnɔ. Wa man salaha min abaihim, ani maa minnu A tɔgɔ di, ani u bɔnnaw la, a tɔgɔ di, u faw minnu ye ɲuman kɛ u faw la, wa azwajihim, ani u furumusow la, ani furuɲɔgɔnw na, wa zurriyatihim, ani u denw na, ni min ye u ta ɲɔgɔnna ɲuman k'u ladege ɲumankɛ la dɛ, o de bɛ ka fɔ. Wal malaikatu, mɛlɛkɛw sa, yadkhuluna, olu bɛ don, alayhim, u kan, min kulli babin, alijinɛ da bɛɛ lajɛlen fɛ, salamun alaykum, kisi aw ni yɔrɔ ye dɛ, kisi kɛra aw ni yɔrɔ, bima sabartum, aa tiɲɛ na, nka a sabalila diɲɛ kɔnɔ koyi, fa ni'ma uqba dar, aa laban yɔrɔ cɛɲuman, a nɛɛmama de ye nin ye dɛ. Ɔ a yɛrɛ tulo b'a la, wa man salaha min abaihim, tiɲɛ don, yɛrɛ nɛgɛ dakurunya ani halatu dɔw bɛ yen, anw ye maaɲumandenw ye, anw ye kasalakaw ye, ala ka filɛ, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim, a ye seli jɔbaw ani nafolo dibaw, a y'olu fɔ gindo la ani bange na. I mana juguya u ma cogo o cogo, u bɛ ɲuman kɛ k'i kunbɛn. I bɛna da juguya ye, u bɛ kumakan duman kɛ k'i kunbɛn. A y'u mankutu n'o ye ka sɔrɔ ka na fɔ o tuma na, i k'a dɔn k'a fɔ laban yɔrɔ ɲuman, o y'olu ta ye, alijinɛ sow don, u bɛ don o kɔnɔ, minnu sabatilen don, ani u bangebaaw la minnu ye u nɔ ta, wa azwajihim, ani u furumusow la minnu ye u nɔ ta, wa zurriyatihim, ani u bɔnnaw na, a cɛman n'a musoman, u mɔdenw, a fɔ min y'u nɔ ta, k'i k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ɔ minnu ni minnu m'aw nɔ ta kun, o ma ka se k'anw ye kasalakaw ye fo k'a minɛ ta, a tɔgɔ ye, anw kɔni an bɔra fo sigiyɔrɔ ma bi tan dɔ, o bɛ alijinɛ kɔnɔ anw nɔfɛ. He, ala kira ko a denmuso Fatumata ma, ɲumandenya t'a la ni m'i jɛ alabato fɛ, i ni Ali ba b'a da fiyɛ. O ye ala kira kan ye Fatumata ma, a wuli a ka dugu seli kɛ. Ɔ ala filɛ ko wo ko wa man salaha, min ye ɲumanya ni alabato ni alamaya ni y'o sira ta, a bɔnnaw ni a tɔgɔ ye di, a faw ni a furuɲɔgɔnw na, k'olu fana bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Nka e ka sin k'u don alijinɛ kɔnɔ i yɛrɛ fɛ de k'a sɔrɔ u ma i nɔ ta, ala ko awɔ, ne m'o fɔ dɛ. Wa dɔw kɛn bɛ k'o dunu jɔ u yɛrɛ kun kosɛbɛ. Fo bɛ wuri dɔ fɔ ko n'i y'o kɛ, o tuma na ko i mɔkɛ fɔ maa 40, sigiyɔrɔma 40 i mɔkɛw la wa, bayanfa ni fayanfa. A t'i yɛrɛ nɛgɛ dabila. Kuranɛ bɛ ka kuma, i bɛ kisa fɔ. Kuranɛ bɛ se ka fɔ, i bɛ hadisa fɔ. Kuranɛ bɛ ka fɔ, i bɛ kala seku fɔ. Kuranɛ tɛ, tɔgɔ ye diinɛ tɛ tulonkɛ ye koyi. Ka sin ka dɔw don alijinɛ kɔnɔ ten paraw, n'o don kuranɛ jigin kun tɛ ten dɛ. San 23 kuma ka k'a kan dɛ, a ye don an ka sabali. Walazina yakuduna, ninnu bɛɛ ye, o ye layidu falaw de ye. Walazina yanquduna ahadallahi, a ko minnu ta ni u bɛ layidu tiɲɛ, min ba'di misaki, a gɛlɛn kɔrɔ kɔfɛ, minnu ye layidu fafa, kuma tun b'olu kan. O layidu tiɲɛnaw, kuma nana olu kan sisan. Maa minnu bɛ layidu tiɲɛ, ala ka layidu tiɲɛ, ahadallahi, ala ka layidu tiɲɛ. An ye ala ka layidu fɔ, sigiɲɔgɔnya ye layidu ye, furuɲɔgɔnya ye layidu ye, teriya ye layidu ye, balimaya ye layidu ye, ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ k'i hakili to i ta fa la. A b'o cogo la, ciden minnu n'u bɛna na diɲɛ kɔnɔ, u bɛ kuma dɔw fɔ k'u to ɲɛnamaya la, nin bɛna kɛ ni nin kɛra tan, a kɔni b'a sɔrɔ ne tɛ yan, nka a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. Kiraw bɛ ɲɔgɔn kofɔ ka taa. Ɔ o layidu la belebeleba dɔ de ye o de ye ala yɛrɛ ka layidu yɛrɛ yɛrɛ ye, ka d'a kan ciden in t'a fɔ a kunfɛ. An ko silamɛya kɔnɔ, mahadi ye o layiduba dɔ ye min kofɔra ala fɛ, ka d'a kan dilancogo tɛ silamɛya la dugukolo kɔ o don n'ale tɛ. O kama ala kira y'a fɔ ka gɛlɛya. K'a taamasiyɛnw fɔ, k'a san hakɛw fɔ, mɔgɔ sɔrɔ hali bi a kana ye ko dogolen ye. Ɔ n'o waati sera, san hakɛ sera, taamasiyɛnw bɛ yen. Ɛɛ, an balimakɛ, ne mana o fa fɛ, o kɛra layidu tiɲɛna ye dɛ. O tuma o layidu tiɲɛbaw don bɛ ka kɛ olu kun sisan. Minnu y'a layidu dafa, an bɔra olu kun ka kuma na, an y'o dafa sisan. O kɔrɔ ye kuranɛ y'o dafa sisan. Walazina, maa minnu ta, yankuduna, n'olu bɛ tiɲɛni kɛ, ahadallahi, ala ka layidu la, min baadi misaki, a gɛlɛyalen kɔrɔ kɔ. Jɛni de y'a gɛlɛya? Ala y'a gɛlɛya, Muhamadu y'a gɛlɛya, fo k'a fɔ walaw habuwan ala saliji, hali ne y'a sɔrɔ i tɛ se ka taama, sen t'i kɔrɔ, i denyɛrɛninama bɛ i sili min kɛ i disi kan k'i k'o kɛ habuwan. N'o y'a sɔrɔ i bɛ si yɔrɔ yɛrɛ min na, o taa man di ka d'a kan a suma bɛ fo k'a kuru, n'a fɔ o ma gilasi walima ji kurulen, jikuru. Ala ka kira ko ko i ndiriki o kan ka taa, i ndiriki ndiriki o kan ka taa Mahadi yɔrɔ la. Y'a dɔn nin ye gɛlɛya sa da ye sa dɛ. O kama ala ko min baadi misaki, a gɛlɛyalen kɔrɔ kɔ. Jɛni y'a gɛlɛya? Ala y'a gɛlɛya. Jɛni y'a gɛlɛya? Muhamadu y'a fɔ k'a gɛlɛya. Ɔ, Ahmadiyaw y'an tɛgɛ don o bolo. Ɔ, o tuma minnu y'a layidu tiɲɛ, kuma bɛ olu de kun kan. Wa yakta'una ma amara Allahu bihi an yusala, ala ko min ka tugu ɲɔgɔn na, u y'o tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa yufsiduna fil ardi, o tuma na n'o kɛra kun, u ka baara tɛ bɛn foyi ma tiɲɛni kɔ dugukolo kan. Ulaika, o tigilamaw, lahum laanatu, a ko danga b'u kan dɛ, walahum su'u na su'u dari, o labanko cɛjugu o y'u ta ye. Ulaika lahum laanatu, ko ala ka danga b'u kan. Ɔ, ni ahmadiya ani maa minnu b'a juguya la, n'u bɛ kobaw ta ani ŋaniya juguw ta ko b'o kɛ ahmadiya la, i b'a ye u ka ko bɛna laban cogo, i bɛ sin ka taa, aa, o tuma danga b'a kɔ dɛ. I m'a ye ala ko ten, ulaika alayhim laanatu, ko danga b'u kan. Ayi, ka wuli k'i jɔ ahmadiyya juguya la ka dabaliw fɛnw tigɛ, ala ko danga b'i kan, i t'a kalama, e t'a dɔn fɛn ye ne ka laɲini de ye. Ulaika lahumu laanatu, a ye dakura in mɛn dɛ. Ala kira ye fɛn fɔ ka gɛlɛya k'a ka a minɛ, ale ka baaraden don, a kana fɔ ɲɔgɔn, a y'a dɛmɛ, aw m'o dɛmɛ fo a ko a b'o kɛlɛ. Ala ko ayiwa, a fɔra fɛn min ka tugu, e y'o tigɛ. Fɔ min fɔra i yɛrɛ ka gɛlɛya k'a n'i bɛ si i tɔgɔ ye i disi kan. Ala ko sa ulaika lahumul laanatu, ko danga b'a ye. Ɔ, dangabaatɔ o tɛ se duwawuden la dɛ. Ayi, o ma kɛ fiyewu. I y'a kɛ cogo o cogo, ala tɛ sɔn o kama. Ahmadiyaw, n bɛ segin a kan, an ka lahala min ye an na diɲɛ kɔnɔ nin ye, an nɔ tɛ. Cɛkɔrɔba de ko a y'a kɛ tan, an y'a kɛ ten. O tuma cɛkɔrɔba ka barika, a ka duwa a b'an nɔfɛ. Dɔw ninnu ka caya an'u ka nafolotigiya an'u ka kodɔnba, u tɛ se ka sigi an ɲɛfɛ, foyi tɛ. Ala ko u ni danga bɛ ɲɔgɔn na. O tuma aw kana fɔ a b'u nɛni, a kana fɔ a bɛ dimi u kɔrɔ, a bɛ dugawu k'u ye. O de y'a to Amadu bɛ dugawu k'a nɛnibaa ye. Wala kira k'a dɔn mango ye cogo bɛɛ k'a la, nka dugawu k'u ye, a m'u danga ko Musa ye danga kɛ cogo min. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u, a ko ne de ye Ala ye, ne de bɛ gɛrɛsɛgɛ suuru maa kan, maa min n'o ye n ja. Wa yaqdiru, n bɛ gɛrɛsɛgɛ siri se maa ma, maa min n'o ye n ja. Wa farihu bil hayati dunya, nka o ma min faamu, olu ka ɲinita n'u ka nisɔndiya ko o sina kɛ diɲɛ sɔrɔ ye ten. Wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata. A ko k'a sɔrɔ diɲɛ sɔrɔ in, diɲɛ ɲɛnamaya in, o tɛ foyi ye lahara kɔrɔ minɛn fitinin kɔ, damuta fitinin, a lahara ɲɛnamaya tɛ se ka da. Nka i k'a dɔn o de filɛ k'an mago sa koyi. Karamɔgɔbaw mago sara nin de nɔfɛ, dɔnnibaabaw mago sara nin de nɔfɛ. Diɲɛ ɲɛnamaya in, han, o tɔgɔ, o sɔrɔ, o jɔyɔrɔ, ala de bɛ bila o nɔfɛ. Bɛɛ ta b'i tɛgɛ ma tan de. Faamaw kɔni ko tɛ, olu ko jɔn ko ala, anw diɲɛ ɲinina don. Anw minnu ko ko an ye ala ɲini, Muhamadu, Muhamadu ko an y'o dulɔki don dɛ, kuma bɛɛ ka kɛ anw ka yan de. Wa yaqulu lazina kafaru, maa minnu bɛ yen n'olu fitiriwaleyalen don Ala ma walima u kafiriyalen don, olu ko wo walima u b'a fɔ lawla munna dɛ unzila alayhi ayatu min rabbihi, munna aya ma jigin a kan ka bɔ a dabama yɔrɔ la, munna ma kabako dɔ a dabama ma kabako dɔ jigin a kan ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ la yen. Qul inna allaha yudillu man yasha'u, he a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ fili o ye Ala ta de ye, a bɛ maa fili maa minnu y'a ja, wa yahdi ilayhi, a bɛ maa kana ka taa ma maa minnu y'a ja, man anaba, maa min ni ale b'a yɛrɛ majigi, a t'a yaada, a t'a yɛrɛ kɔrɔta, a ko Ala b'o tigilama kana ka na ma. A tulo bɛ kuma in na dɛ. O tuma yaadanji kaba n yɛrɛ la, anw de ye kasalakaw ye. Ɔ fili de bi taa e fa fɛ ka d'a kan e ta bi kɛ anw de ye ninnu ye. Nka ko maa min yɛrɛmajigi kɛ, a t'a yɛrɛ jira, a tɛ tɔgɔ ɲini, ko ale Ala b'o kana ka na a yɛrɛ fa fɛ. Ala kira na kuma karamɔgɔba minnu tun b'o don, n'o ye yahudiyaw ye ani kerecɛnw, anw de ye dɔnnibaabaw ye, u tor'o bonya de birifini jukɔrɔ k'a dɔn Muhamadu ye Muhamadu ye, nka u ma sɔn kojuguba. Anw de ye anw tɔgɔtigiw, anw ya maabaw. Ni hadamaden kɔni o ta ka da i ni kan, i bɛ tiɲɛ bila. Yahudiya karamɔgɔw ye Muhamadu dɔn nin don. O kama Ala ko kuranɛ yɔrɔ yarifuna kama yarifuna abnahum, u b'u denw dɔn u denw ye cogo min, k'u y'a dɔn Muhamadu tɔgɔ in de ye nin ye. Nka o n'a ta bɛɛ, u dimina mun na? Anw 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 ale ka jugu hadamaden ma dɛ. O Ala sigilen filɛ o fɛ yan, a bɛ maa min kana ka na yɔrɔ la, o ye yɛrɛmajigibaw minnu b'u kaman yanga ni yaada ani kaba ye, k'olu de bɛ kana ka na Ala fan fɛ. Allazina amanu, olu tigilamaw de bɛ limaniya, minnu limaniyara, wa tatma'innu qulubuhum, wa dusukun bɛ suma, dusukun bɛ sabati, bi zikirillahi, ni Ala kofɔ de ye. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, dusu suma yɛrɛ yɛrɛni o bɛ sɔrɔ Ala kofɔ de fɛ. Nin ye ayaba ye. Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, limana jɔnw olu dusu suma ni Ala kofɔ ye. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, Ala kofɔ de bɛ adamaden dusukun suma. Ala kofɔ, jigida Ala ka Ala dɔn, o de bɛ adamaden dusukun suma. Nin dakura nin a bɛ fɛn min fɔ, a ka giri dɛ. Aw ɲɛ bɛ faamaw la, an ɲɛ bɛ nafolotigiba ninnu na, aw b'a dɔn dususuma tɛ yen wa? Dususuma tɛ yen diɲɛ na. Itiminali kalibi tɛ yen abada, tasuma de b'u dusukun na yen. Ka d'a kan jigi tɛ Ala kan, Ala ka se a n'a ka tanga a n'a ka fasaya dantɛmɛ, olu ɲɛ t'o la. O tuma abada dusu tɛ se ka suma, kɔnɔgwa tɛ se ka bɔ yen fiyewu. Nin na kɛ tan, nin na kɛ tan, ee nin man jugu dɔn, nin bɛna kɛ tan, nin man jugu dɔn, nin ma kɛ tan, abada o dusu suma tɛ si. Nafolotigi fana bɛ ten, a ka nafolo bɔdaw ni ta, a bɛ si miiri la, sunɔgɔ yɛrɛ dafalen. A yɛrɛ kan k'a tɔ faamu. O kama baro tɛmɛsira dɔw bɛ yen, a bɛ adamaden sɔn hakili la. Nafolotigi dɔ ni faantan dɔ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, a b'a ka sangaso kɔnɔ, i m'a ka bugu walolen kɔnɔ yen. N'u ye bi ta dun, sini ta u b'o dugawu kɛ k'u dan kan, baro bɛ kɛ f'u bɛ yɛlɛ. Nafolotigi in n'a ka nafolotigiya fɛn b'a fɛ de, nka ale b'a ka surafana dun, a bɛ si miiriya la, nafolo nin bɛ taa kɔnɔ, e kasara tɛna ninnu sɔrɔ, nin kɔni taa bɛ taa, nka o ma nafolo o kɔnɔgan, ale bɛ si ten de ye sunɔgɔ tigɛ. Ee Ala, Ala tɔgɔ dususuma tɛ yen. Fantanni ale ye surafana dun ka ban, sini ta o bɛ Ala bolo, an ka da Ala kan. Olu b'u ka baro kɛ. Nafolotigi kabakoyara. Ee, ka dɔn nun ta in ka di koyi. Ale fana na nafolo dɔ di, a tɔgɔ ye di, a tɔgɔ di fantan nin ma, ka sin ka bɔrɛ fa sanu na ka na o d'o ma a ka dugukolo kɔnɔ yen. Ee, olu fana y'o sɔrɔ, o nisɔndiya. An bɛna kɛ tan, an b'a kɛ tan, an n'a kɛ tan. E, nka fo an k'a kɔlɔsi kɔnɔ, a bɛ kɛ tan. O yɛrɛ jateminɛ, olu ye su 2 kɛ, u ma sunɔgɔ. E ko fantankɛ nana, a ko nafolotigi dɛ, na i ka sanu in da. Anw ye dususuma, an bɛ dususuma min, lafiya min na an ka fantanya na, nafolo nana, i k'a dɔn sunɔgɔ banna. Jateminɛ yɛrɛ fɛ, sunɔgɔ tɛ kɛ fiyewu. E, nafolotigi ka nafolo segin a ma. Ɔ, sisan nafolotigi bɛ nin de la diɲɛ don o don. O kama o man kɛnɛ. An ka taa pikiri kɛ dɛ, an ka sɔrɔmu kɛ dɛ, an tɛ se ka taa furakisɛ kɔ dɛ. U tɛ se ka taa kɔ koyi, u ta tiɲɛnen don. Lafiya tɛ, dusuma yɛrɛ de tɛ yen. Ala bi zikirilahi tatma'innul qulub. I ɲɛ bolo mobili dagabanaw ni a tɔgɔ di, fɛn tɔgɔ ye di, fɛn bɛ mobili suma nin ani ka to susu wala. Olu ka dusu suma ye kilimu, bɛ kilimu kɔrɔ mobili kɔnɔ, bɛ kilimu kɔrɔ biro kɔnɔ, bɛ biro kɔnɔ so kɔnɔ. O kilimu bɛ dusu suma ma, farikolo suma mɛ, nka ala ko abada dusu suma tɛ yen. Kabakoba, nka an tɛ nin faamu. Aw ɲininka bɛ nin, a bɛ banabaatɔ. O de aya filɛ fɔlen filɛ nin ye: allazina amanu, minnu limana dɛ, tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala kofɔlen, ala kosuma, olu o tɔgɔ k'olu dusu suma de. Wa ni ala kofɔ tɛ, ala ko dusu suma tɛ yen fiyewu. O kama alamaw ko gɛlɛnbaw bɛ n'u datugu, nk'i b'a ye ɲɛda ma yɛlɛma fiyewu, ɲɛda in bɛ manamana ten, ka d'a kan o y'a dɔn k'a fɔ e masa min bɛ yen, a ye a tɔgɔ di, anw kɔni kɔnɔ gɔnna k'o kɔnɔ ma gan, a b'o bolo. Wa a bɛ ɲami cogo o cogo, fala ye, a bɛ taa laban o ta la. O ye jumɛn de ye? O hakilitigi in bɔra min? Ala kosuma de b'o kɛ, jigida ala kan de b'o kɛ. Nka madama o tɛ yen, foyi tɛ se ka itminanul qalbi, dususuma yɛrɛ yɛrɛ, an balimakɛ, foyi tɛ se ka na n'o ye. Ventilateur t'o kɛ, climatiseur t'o kɛ. N'a y'i da don i ka frigidaire kɔnɔ k'i da, i t'o dusuma sɔrɔ fiyewu. O bɔ dusukun de la. Ɔ, fɛn min bɛ dusukun na, o ye tasuma de ye. Wa ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ, suratu wayilu, suratul humazati la kɔni: alayhim narun tattali'u ala al-afidati wa ma adraka mal hutama narullahi al-muqada. O y'a sɔrɔ a ye nafolotigiya de kofɔ. N t'a dɔn n'a hakili bɛ sura in na. Jama'a malan wa addadahu, o de bɛ na min ye nafolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a danda. I m'a ye, sula yɛrɛ bɛ sin ka a ɲɛ yɛrɛ fɔ, o y'ale de ye ko bɔnɛ bɛ ɲɛmunutigɛ ni dabiritigɛla bɛɛ lajɛlen ye. Ɲɛmunutigɛ ni dabiritigɛla jumɛn ko don? Ko minnu ye nafolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a danda. Ɔ, nafolotigɛ in yɛrɛ de, i k'a dɔn a y'a danda a balimaw ani terisiraw ani a tɔgɔ ye di, fan dɔ abada. N'a ye don e nin fana bɛna ka deli daminɛ sisan, a y'a fɔ n tɛ yan. O tuma a b'a ɲɛ munu kɛ o la, n'a ma min ye joona, n'o nana yan'o ka kuma, a b'a ɲɛ munu kɛ ko ala ye ne fɔ ko an ɲɛ b'u la dɛ, fɛn b'u kan. Wa ne ala b'a fɔ, u ka nafolo kɛ bɛ tasuma y'u kɔnɔ, dusuma tɛ yen. A bi si a ɲɛ na jateminɛ na. Aa, a fɔra ko kasara dɔ bɛ na dɔrɔn, n bɛn'o kɛ cogo di? Ee, karisa de, ni karisa ye kuma fɔ, a bɛ karisa ye bugudilan in bɛ tiɲɛ. A y'a fɔ o na nin kɛ cogo di? Ala ko olu tigilamaw k'u bɛ don hutama kɔnɔ, hatama siya k'a mugumugu, ko janɛmɛso bɛ n'a fɔ ma hutama, k'u bɛna don o kɔnɔ. Wa ma adraka mal hutama. Ko i y'a dɔn fɛn min ye hutamatu ya? Narullahi, ko ala ka tasuma don, almuqadatu, min bɛ bigibigibigi la. Nka ko tasuma in bɛ yɔrɔ min, i b'a dɔn, tattaliu ala lafida, k'a lasulu ye dusukun de ye. U bɛna don tasuma min kɔnɔ kiyama don, ko yan tasuma don. A bɔra dusukun kɔnɔ de ka d'a kan ni dususuma ma si so kelen u n'a ma tilen u n'a ma si yɛlɛ in bɛ kɛ diyagoya la ten abada dususuma tɛ yen kɔnɔgwan bɛ yen tuma bɛɛ faamabaw nafolotigibaw bɛɛ bɛ tan a si tɛ si miira ɲuman na wa fantankɛninw olu b'u ka surafana dun ka u ka baro kɛ k'u ka ziiriw da ka yɛlɛ ka sunɔgɔ k'u da dususumanen bɛ yen u ye ko di ala ma nka n'u ka ko ma di ala ma a dira nafolo de ma a dira fanga ma o tuma ala ko dususuma tɔgɔ tasuma ne bɛ kɛ tasuma ye kiyama don u n'o tasuma don yan k'aw ɲɛ t'o la Allazina amanu maa minnu limaniya sa wa amilu solihati ka wale ɲumanw kɛ tuba a ko b'a dɔn alijinɛ tuba lahum o b'olu ye wa husna maabi o de taayɔrɔ la ɲuman ye o waati sera de wa alhamdulillah an bɛ bi ta dakuruɲaw jɔ yan an bɛ ba awa kante fo seku danbele a tulo b'an na nin waati in na samakɛ jitumu samakɛ kɛni i fana b'a ye ka kɔrɔ fari da sa dɛ an ka foli b'i ye insha allahu taala sangamuru ka foli bɛ yen lamɛnbaa bɛɛ bobo dedugu zida an ye min tɔgɔ ɲini n'o ye directeur ye farafoniba tun b'a la a fatura san sanko kɛ zida n'o ye dedugu arajo directeur kunun an y'a tɔgɔ ɲini zida de don an ka foli b'a ye garisa cɛkɔrɔba foli b'i ye inshallah bobokaw aw ka foli bɛ yen aw ka foli bɛ yen kɔnɔwarikaw faransikaw n m'a fɔ a ye ko tɛkinisiyɛnw k'a y'a fɛngɛ bi ɛɛ sakɔ ye wele kɛ ko ɔhɔn ko kunun ko telefɔni ɲɛmajɔra ko an bɛ k'a lamɛn dɛ ɔn faransi sakɔ kɔni an ka dɔkitɛrikɛ min bɛ yen ɔ o y'a sɔrɔ lɔndɔrɔkaw fana wele o ma diɲɛ bɛɛ de tulo b'an na aw tɛkinisiyɛnw baara in ka bon dɛ a ye dugawu kɛ k'a sɛbɛ don baara in ma an bɛ ala baara de la ala b'a dɛmɛ insha allahu taala kulukoro segu kayi jɛma jijeni buguni kɔlɔnjɛ fana sikaso kucala sanfɔrɔfɛ ɔ bamakɔ kita ma fɔ dɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnnikɛbaaw bɛ nin bɛɛ la ye waaleykum salaam wa rahmatullah masha allah Inshallah. Masha Allah, masha Allah. Mama Soninkaw an b'o fɔ inshallah. Dɔw bɛ ɲininkali la dɔw dakurunya dɔ bɛ telefɔni kɔtigiw k'o jɔ fɔlɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه bon nin yɔrɔ in ustazi ye walawalali dɔ k'a la yan bon n b'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka nin lamɛn kosɛbɛ kuranɛ ye fɛn de ye a faamu wa ma utitu min ilmi illa kalila wa fawqa kulli zi ilmin alim bon a ye yɔrɔ min fɔ yan tafsirikɛlaw bɛ tafsiri min k'a la a yɛrɛ tulo b'a la tigitigi kuranɛ ye basiti kɛfayi de fɔ mais n'anw b'a tafsiri kɛ an b'a tafsiri kɛ ko nin kelen de ye k'a bɛ komi i bolo ɲɛsin kɔlɔn ji ma ko ka a wuli k'est-ce que o bɛ se ka bɔ ni ji ye wa i n'a fɔ maa min ye kɔlɔn ji to kɔlɔn kɔnɔ k'i bolo yanga kunna a kɛfayi y'a ye ko k'a wuli ko k'o ɲɛsin da ma yala i bɛ ji sɔrɔ wa bon kɛfayi de fɔra bon dɔw ko ayi k'a bɛ komi i y'i bolo da ji la k'a wuli ko yala o bɛ se da ma wa mais usa nana ni kɛfayi ye kuranɛ ye min fɔ tigitigi o de don ko basiti kɛfayi ye i n'a fɔ maa min y'i bolo fila nɔrɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka a cɛ wɛrɛ k'i bi k'i bi ji soli n'o ye bon ji tɛ se ka soli n'o ye cogo si la k'o bɛ da sɔrɔ ɔ donc an bɛ bolo kelen min ɲɛsin ji ma ko k'a wuli ka bɔ kɔlɔn na walama minɛn kɔnɔ la bolo kelen tɛ awa ji ɲɛsinni minɛn ma tɛ bolo fila gɛrɛlen ɲɔgɔn na k'a cɛ wɛrɛ k'i bɛ ji soli n'a ye ka bɔ k'o tɛ se ka kɛ wo b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma la kɛfayi de fɔra kɛfu ma fɔ Kɛ baasi tɛ kɛ fa ye, o de fɔra. An bɛ karamɔgɔw fo yan. Ayiwa, a karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen, fɛn o fɛn kulubali Ibrahima Sakɔ de don. An bɛ Sankaw yɛrɛ fo. An ka cɛkɔrɔba o fatura ka bɛn nin waati ma salon, n'o ye Mahamudu Sako ye. An b'a fo, a n'a balimaw tɔw bɛɛ lajɛlen, Layi Sako ni Yakubu Sako ani fami Sako bɛɛ lajɛlen ani Terelakaw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O sa, i bɛ se ka yɔrɔ in walawala tuguni kosɛbɛ, mɔgɔw ka faamu, komi i ye laɲini faamuya. Ahɔ. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, bismillah. Aha. Bismillah. Assalamu alaikum. Ah, aha, aha. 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 A tigɛra. Min ye nɛgɛjuru ye halisa la tali bɛ ɲininkali bɛ ayiwa, dɔ bɛ ɲininkali kɛra studio kɔnɔ. Bismillah. Karamɔgɔ fo, ɲininkali belebele don. Kuranɛ ni sunkalo ko, mɔgɔw b'a fɔ ko sunkalo ye kuranɛ kalo, Ala yɛrɛ y'a fɔ ne m'o de faamu, parce que a bɛ fɔ ko kuranɛ yɛrɛ jiginna san 23, k'a jiginna sunkalo kɔnɔ, ne ma sɔn. An dɔn k'a fɔ sunkalo ka laɲini o min ye alamaya ni ala dɔn ni ala nɔrɔ ani sabali, muɲu ni yɛrɛdi alama ye. Sunkalo bɛ adamaden bila o min na, kuranɛ ka laɲini ye o de ye. O tuma unzila fihi alquran, o kɔrɔ dɔ fana dɔ y'o ye. Nka o n'a ta bɛɛ, a jiginni fana daminɛna kuran sunkalo la tigi tigi tigi. Ɔ wa, a kalanni sunkalo fɛ, o baraji an'o nɔrɔ, o tɛ a tɔgɔ di kalo tɔw ta t'ale bɔ. Ɔ n'i y'a ye, o tuma na kuran ni kalo sunkalo u nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na, ka d'a kan sunkalo baara fɛn bɛ sunkalo kɔnɔ, o bɛ alamaya k'o o de yakubaya ani nɔrɔ ani sabali ni muɲu. A b'o o yakubaya cogo min, o dakuruɲaw n'o kabelew de walawalalen kuranɛ kɔnɔ. O tuma kuranɛ, sunkalo, a bɛ n'a fɔ filamaw don, o bɛ taa tan de. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, bismillah. A diyara n ye. Alhamdulillah. Ami, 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 masha Allah. Jallo ani baraji, k'an bɛ Kulukɔrɔka bɛɛ fo. Jallo, ami, Jallo, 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 k'an bɛ Kulukɔrɔka bɛɛ lajɛlen fo. Masalemu Tunkara ka denbaya, Masalemu Tunkara, Masalemu Tunkara, an jɛ saba min ye kaso kɛ Ahmadenya nɔfɛ yan, o ye kelen ye. Ale tun ye secrétaire général ye. Ala ka hinɛ na, Ala ka dayɔrɔ suma. Ibrahim Mayiga, ale fana y'an janfa ɲina. Ale tun ye président ye o waati. Mayiga, cɛba sabalilen, muɲunen, a y'an janfa ɲina. Ale ye kelen ye, ne y'a sabanan ye. Dɔw dɔw la, a fana bɛna fɔ n kɔ, siga t'o la. Ah, radio datugu. Kulubali, bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Amin amin. Kulubali jazakumullah. Bismillah. Abana. Tara ka téléphone tigɛra de. Ah. Ni mɔgɔ ma segu Abdulwahab man ka fɛ. Ah. A b'a la. Laka ko. Masha Allah. Amin amin. Amin amin amin. Jazakumullah. Damele. K'an bɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen fo. K'an bɛ Kulubali fo a fari ka fisa bi. Foli bɛ sɔ fana inshallah. Damele. Nin ye a tɔgɔ ye di président de ka dakuruɲɛ ye. Amin amin. Amin amin. Amin amin. N bɔ mɛ Bamera ka fɛ nka n'a ka don kɔrɔ ye ko mura kɛ mɛ k'i sɛgɛn. Masha Allah an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ tɔɔrɔ dɔgɔya. An ka foli bɛ Adama Tangara inshallah. Segu an ka foli bɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen Abdulwahab ka dakurunya mɛnna inshallah. Tarawele. Amin amin. Arajo bɔ i kɔrɔ dɔɔni. Dɔ bɛ yan n'o ta. Salamu alaikum. A wele ka bɔ min? Ah, bismillah. Aha. Aha. Alhamdulillah. A diyara n ye. Inshallah. Ni a tulo b'a la. Ne y'a ne y'a Jazakumullah, alhamdulillah. A bɛ n'a fɔ maa caman bɛ ka fixe in wele ka dɛsɛ, o kama u bɛ ka vocaliw kɛ. O kama ni min ma se ka don fixe la fiyewu, o bɛ Sidibe ka numéro wele walima ne ta. Mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fixe in na, o kama ale sɔrɔ ka ko. Ayiwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, ka wele ka bɔ min? Alhamdulillah, Kucala, bismillah. Aha. Aha. Alo. Aha. Alhamdulillah. Mhm. Inshallah. Amin, amin, amin. Wa alaikum salam jazakumullah. Tarawele tun ye ɲininkali jumɛn de kɛ? A ɲininkali ko muso dɔ sunna, sun tigɛlen kɔfɛ, a nana ye seli bannen ale la, yala ka sun bɛ cogo di? Ani a yirala k'a fɔ ko i bɛ ka yamaruya yala ko k'i ci ale wa? Ee, masha Allah, k'a fɔ muso ye sun tigɛlen kɔrɔ kɔ a ye joli ye, ani sun tigɛlen kɔrɔ kɔ n'a ye joli ye, o t'o bannen ye dɛ. Foyi t'a ka sun na o. N'a y'a sɔrɔ sun kɔnɔna na de, a y'a ye ka d'a kan a tɛna muso ɲinɛ ma o. Sun tigɛlen kɔ de, o kɔrɔ ye ko joli nana, ɔ foyi t'a ka sun na. Ɔ fɛn min ye k'a fɔ ko Ala ye Zulekha yɛlɛma ka kɛ npogotinin ye ka di Yusufa ma, o ye nkalon ye. A b'olu kɔnɔ ko Yusufa ye musokɔnɔkɛtɔ de ye, o dan ye nin ye. Nin ye kuma fu de ye, k'u kana to ka nin suguya fɔ. Ala tɛ tulonkɛla ye. N'o don Ala kira tun bɛ Khadija ta yɛlɛma ka kɛ npogotigi ye ka di Ala kira ma. Nka kiraw ni dan tɛ an ka diɲɛ nege nin kan, f'u k'o de faamu. Kiraw ni bɛɛ ye Ala ko in de ye. Nka n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ farikolo in b'i la, i tɛ se ka taa farikolo fana ka hitajiw kɔ. O de ye kiraw don musoko la. Nka a bɛ ne ni kɛ cogo min, olu ta tɛ dɛ. N'a tun bɛ tɛmɛ Ala kira tun bɛ Khadija sɔrɔ npogotiginin, Ala tun b'o k'a ye ka d'a ma. Wa Ala kira ma npogotigi yɛrɛ si ta a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, fɔ kelen bɛ Ayisa ta. A tɔ bɛɛ tun ye musobakɔrɔ ye, maa wɛrɛ musow. Donc olu ni dan tɛ, ɛ tɔgɔ ye di, ni damu ka ye komi ne aw k'u kana to ka nin suguya fɔ. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayiwa, a b'i n'a fɔ waati sɛbɛkɔrɔ banna sa dɛ. E ye jɔni ye? Salamu alaikum. Ah, bismillah. Salamu alaikum. Ah, bismillah. Salamu alaikum. Bismillah. Ah, bismillah. Aha. Alhamdulillah. Ka wele ka bɔ min? Ka bɔ min? Dukɔrɔ, aha, bismillah. Yɔkɔraso, yɔkɔraso, n y'a faamu. Yɔkɔraso balo. Kɔni baasi tɛ yen. Alimami ka kɛnɛ ye. Mɛri ka kɛnɛ. Masha Allah, foli diyara n ye. K'an bɛ Kucalaka bɛɛ fo, Ɲɔgɔnrasoka bɛɛ, Nbɛsobalaka bɛɛ, foli diyara n ye. Balo, alhamdulillah, an bɛ dugawu kɛ dakuruɲaw laban na. Sakɔ ye min fɔ, weletigiw k'u k'u jɔ sa. Ala, ayiwa, bisimila. A ka telefɔni tigɛra. A bɛna fɔ fikisi nin ale don ko kosɛbɛ. An balimakɛ Sakɔ ye aya min fɔ nin ka basitin kaffayhi ilal ma'i liyablugha fahu, kuranɛ yɛrɛ dakurunya o de bɛ kɛ kaffayhi. A y'a tɛgɛ fila de yɛrɛkɛ, basata k'a yɛrɛkɛ. Ɔ, n'i ye tɛgɛ kɔni yɛrɛkɛ, bolonkɔniw wara ka ban, ji tɛ se k'a cɛ bilen dɛ. Ala y'o de fɔ. Nka k'a fɔ ale ye min fɔ ne ye k'u b'a fɔ ten, ne yɛrɛ kuma o mɛn o fɛ, o kɔni o tɛ se ka k'a kɔrɔ yɛrɛ ye. Nka nin bɛ Imam Mahdi nanen nɔɔrɔw de ye. An bɛ dugawu kɛ, yarabi, cɛkɔrɔba ye ladilikan min d'anw, n'o ye Ala kira ye, k'a fɔ n'a nana a ye tugu a kɔ, nafaba de b'a la. Yarabi, Ala kana an si fɔ o nafa kɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔnni baabaw, aw minnu kɔni kɛn bɛ ka Muhamadu ka birifini biri, Ala k'o banfula don, k'o sabara don, n'o ye dɔnnibaaw ye. Aw de bɛ dɔnnibaa jɔyɔrɔ la. N'i mana Imam Mahdi kɔni fan fɛ, a dɔn k'a fɔ, ɔ, n'i y'a kɛ cɛw ye, sin k'i da de kɔni tɛ i kumana bɛɛ, u bɛ sin ka lebu caman ye i ka kuma na. Nka olu tɛ dɛ. Min ko fɔra Ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam, o ni nɔɔrɔ ni barika de bɛ na. Ɔ, n'e bana ka na o nɔɔrɔ fan fɛ, i y'a dɔn o ye kɛɲɛ yɛrɛ la ye. Yarabi, Ala k'an kisi o kɛɲɛ yɛrɛ la ma. Dakura kelen na, an bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka jamana kisi, Ala ka jamana tanga, jamana dɔnnibaaw ani jamana faamaw, yarabi, Ala k'u bila sira ɲuman kan. Jamanadenw yɛrɛ, yɛlɛma ɲuman, n'a fɔ ma yɛlɛma, Mali kura, Mali kura, Mali tɛna Mali kuraya la fiyewu fo anw yɛrɛw kɛra adamaden kuraya, maliden kuraya la. N'o ma kɛ, nkalon b'a da kɔnɔ. Wa maliden kuraya tɛ sɔrɔ fo an ka révolution ta an yɛrɛ kama, fo an ka muruti an yɛrɛ kama, ka kɛta jumɛnw ni fɔta jumɛnw ni o bila ka an yɛrɛ kun o don bilen fɛ, faso ka ɲɛsuma sɔrɔ. Yarabi, Ala ka nɔgɔya bɛɛ ye. Salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.